An balimaw bi ye tarata ye desanburu kalo tile 20 san 2022 aw ka do kibaru waati sera kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna lase aw ma bi minnu bɛ n'olu kelen bɛ ka dugu labɔ kosɛbɛ a bɛna lase aw ma mɔgɔ min fɛ o y'aw balimakɛ ni aw denkɛ Gawusu Jalo Rasjal an'an baaraɲɔgɔn minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan baara in bɛna kɛ jamajɛ baara ye walasa aw minnu bɛ ni aw ye kibaruya lamɛnbaaw ye aw kana se ka to ɲɛnafina layidu do aw ni aw cɛ ni Ala sɔnna ma layidu in a bɛna timɛ bi donya in na foroba kibaruya ani jamana yɛrɛ kunkanko kumaw o tɛna kɛ aw negela ye foyi tɛ aw ma basigi ni muɲu ani hakilisigi kɔ ka se ka aw ka do kibaru kunbɛn nin ye waati selen ye. An ka bi kunnafoni a dɔ bɛna tali kɛ nanzarakan fɔlɔw ko laïcité n'o fɔra a bɛ tali kɛ bɛɛ ka hakɛ ani bɛɛ ka taabolo o matarafali jamana kɔnɔ a bɛ tali kɛ diinɛ bolofaraw ani diinɛ taabolow de la n'a fɔra le Mali est un pays laïque o b'a jira k'a fɔ Mali tɛ alisilamɛ jamana ye wa Mali tɛ chrétien jamana ye Mali tɛ hali bolisɔn jamana ye Mali de kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i fɛla kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka taabolo kɛ madama hakɛ ani bɛnkan n'o ma sɔsɔ bɛɛ e ka kan malidenya la i n'a fɔ laɲiniw kɛra cogo min na o laïcité kunkanko kibaruya min bonyanen bɛ bi jamana kɔnɔ an da bɛna s'a ma do kibaru kɛnɛ kan sibiri tɛmɛnen Mali alisilamɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la bon min jɔra Mali kɔnɔ ni a jɔkunba ye taamaden minnu bɛ taa magan jamana kan ka taa hiji baaraw kɛ ka taa imura baaraw kɛ olu yɛrɛw bɛ se ka dɔnniyaw ɲini yani taali ninnu cɛ yɔrɔ min na o de ye centre islamique Damdala ye olu ka ɲɔgɔn kunbɛn bon kɔnɔ ni laïcité kuma in de fɔra ka caya kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali alisilamɛw fɛ nka fanba kɔni ye sunamaw de ye u ye ɲɛfɔli kɛ an da bɛna s'a ma bi kibaruyaw kɛnɛ kan. An balimaw lamɛrikɛnw ka jamana ale ni farafinna ka ɲɔgɔn kunbɛn tako filanan o baaraw de bolodara kabini desanburu kalo tile 13 tɛmɛnen fo ka se a tile 15 ma farafinna jamanakuntigiw caman kɔni ye taama kɛ ka taa nin kɛnɛ kan nin hakilina in taara maa min fɛ o de ye lamɛrikɛnw yɛrɛw ka jamanakuntigi kɔrɔ Barack Obama nka Mali kɔni ale ma wele nin kɛnɛ kan ka da kan Mali ɲangilen do de wa Mali gwenen de do wa farafinna jamanaw ka yɛrɛmarakuluba Union africaine fo ka se farafinna jamana minnu bɛ tilebiyanfɛ bolow fɛ olu ka sigiw caman kɔni bɛ Mali tigaya kɛnɛ kan nanzaraka dɔnnaw y'a fɔ an ye ko le Mali est suspendu de toutes les instances de l'Union africaine et de la CEDEAO Maliens an b'a walawala aw ye bi walasa aw ka se ka bɔ nin kibaruya in kalama. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw min bɛ tali kɛ carte biométrique walima carte d'identité biométrique o kura min kuma fɔra ko bɛna di malidenw ma anw fɛ Mali kɔnɔ yan a kurumbo karili kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen anw ye seereya dɔw sɔrɔ ni Ala sɔnna ma aw bɛna bɔ o ko ninnu bɛɛ lajɛlen kalama. Jamil Bitar min ye M5 RFP tɔnden dɔ ye ale bɔra ka dantigɛli kɛ wa maaw fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ min bɛ carte biométrique ko yɛrɛ a kunkun n'a ɲɛɲɛ ka siga bɔ a la walasa malidenw na se ka bɔ nin ko in kalama. N'an bɔra ye an ka jamana dɔfɔ tigilamaw minnu ko an ka segin an fa kan ma an ka segin an ka taabolow ma an ka nanzara ka hakilinaw a n'a ka miiriyaw an k'o bila o dɔ ye Aziz Traoré o Aziz Traoré funankɛnin don a ye wulikajɔw caman kɛ nin wagati laban ninnu na aw caman b'o joona cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Aziz Traoré ka kibaruya an tun delila ka kuma ka do kibaru tɛmɛnen ninnu na Aziz Traoré tun ye ɲɛfɔli kɛ farafinya yɛrɛ walima farafindenw ani farafinna jamana sigibaw olu ta bɛ se ka k'u yɛrɛ ye cogo min na a tun ye ɲɛfɔli k'a la kɛnɛ wasalen dɔw kan an bɛna o seereyaw lase aw ma bi nin de bɛna fara kibaruya caman kan minnu bɛna lase aw ma an karamɔgɔ Elhaji Jose Traoré fɛ an'an ka nɛgɛ kolonsobaw aw bɛna wasa caman sɔrɔ bi kibaruyaw la inshallah ni an don kan ye malidenw an balimaw an y'a fɔ aw ye cogo min na kabini an ka kibaruya jujɔn kibaruyaw la lamɛrikɛnw ka jamanakuntigi n'o ye Joe Biden k'ale ye farafinna jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana 50 n'a kunkanfɛn wele ka taa lamɛrikɛn jamana ka barosigi kɛnɛ kan
Americain jamana ni farafina jamana u ka sigi nin bena ka sigi ko filanan ye sigi in kɔni kɛra desanburu kalo tile 13 tɛmɛnen fo ka taa kuncɛ desanburu kalo tile 15 la ko nin ŋaniya in tara maa min fɛ o de ye l'Americain yɛrɛw ka jamanakuntigi kɔrɔ Barack Obama ale de ye nin hakilina ta kabini o waati de fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi o hakilina min taara Barack Obama fɛ ko hakilina ninnu bɛ ka labaara wa a bɛ ka lawaleya o de senfɛ wele bilala farafina jamanaw caman ma olu ka taa nin kɛnɛ kan nka min ye anw fa jamana Mali anw ka jamana kɔni ma wele ka da kan aw hakili b'a la a bɛ wagati janbɔ bi furukufuruku ani ɲɔgɔn faamuyabaliyaba de bɛ Mali ni farafina jamanaw ka yɛrɛmarakulu tɔnbaw cɛ a fɔlɔ o ye farafina tilebiyanfa jamanaw olu bɛ kuluba min kɔnɔ n'an ko a ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ale ka barosigibaw kɛnɛ kan o barosigi min ni hakilinaw ni miiriyaw caman bɛ ta ko Mali gwɛnna ka bɔ kɛnɛ kan min ye hali farafina jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafina jamanaw minnu bɛ ni olu bɛ farafina gun kan n'u bɛnnen bɛ kelen kan ka kɛ kuluba kelen ye an ko ma ko Union africaine o ɲɛmɔgɔba ye Macky Sall ye ko hali Union africaine yɛrɛ ka kulu cɛla ko Mali balilen bɛ ka sigi o kɛnɛ kan nin barosigi filanan min kɛra l'Americain jamana ani farafina jamanaw cɛ ko a kɛra Washington de jamana 49 o de tun bɛ kɛnɛ kan u n'u ka gouvernement ka fara l'Americain jamana yɛrɛ kan o bɛ jamana 50 kofɔ ko l'Americain yɛrɛw ka jamanakuntigiba Joe Biden ko a y'a jira ka fɔ nin kɛnɛ in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka farafina jamanaw surnal don walasa kuluba min bɛ duniya kɔnɔ n'an ko a ma ko G20 ni duniya jamanabaw b'a kulu kɔnɔ ko ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye farafina jamanaw fana ka se ka don G20 na ko jamana 20 min bɛ yen n'o jamana 20 in sɔrɔ yakubayalen don kosɛbɛ k'olu olu de bɛ G20 kɔnɔ l'Americain ka kunnafoni caribondaso dɔ bɛ yen an ko ma ko CNN ale ye ɲininkali lase Jude Devermont ma Jude Devermont ale ye directeur aux affaires africaines du Conseil de sécurité de la Maison Blanche farafina yɛrɛ tɔgɔla ma kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen ni l'Americain don nka ni a sigilen bɛ u ka jamanakuntigi yɛrɛ ka sigi bulon kɔnɔ Maison Blanche ko a y'a jira a ka kɔrɔfɔw la nin kunnafoni caribondaso in ka ɲininkaliw kɔfɛ ko waati de sera farafina fana ka taa sigi kɛnɛ ka kɛnɛ min ye wasa kɛnɛ wa kɛnɛ min ye bonya kɛnɛ ye a ko kabini Joe Biden kɔni sugantira l'Americain denw fɛ ka kɛ l'Amérique jamanakuntigi ye ko a ye wulikajɔw kɛ wa a ŋaniya n'a miiriya ko o de bɛ farafina ka yɛlɛma ani farafina ka ɲɛtaga sabatili o siraw kan wa ko a y'a laɲini hali don nataw la a bɛ fɔ min ma ko Conseil de sécurité des Nations Unies ko mun de y'a to hali wulikajɔw ni cɛsiriw tɛ se ka kɛ ka farafina jugɔrɔma tintin walasa a ka se ka ye Conseil de sécurité des Nations Unies fana kɛnɛ kan nin barosigi filanan min kɛra l'Americain jamana ni farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ halisa kunnafonidila kɔni y'a jira ka fɔ n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi a fɔ sababu ɲuman ko nin bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye Barack Obama de l'Amérique jamanakuntigi kɔrɔ ko Barack Obama yɛrɛ ko n'i y'a bɔyɔrɔ lajɛ dɔfɔw ka ɲɛfɔliw la ko farafinden don wala farafina jamana sigiba don ko a bangebaaw bɛ Kenya jamana de kan Barack Obama ko de y'a to a bɛ ko o ko la farafina jamanaw ka ɲɛtaga n'u ka yɛrɛmasɔrɔ ko ye a hakilina ye ko laɲini foyi tɛ ninnu na walasa farafina jamanaw ka tilenɲatɔn ani farafina jamanaw ka cɛsiri ka se ka bonya i n'a fɔ Chine jamana bɛ cogo min na Rusi jamana fo ka se Japon jamana ma an ye nin bɔ kunnafoni fasiribondaso min na an ko ma ko Mali Tribune a fasirila Usman Mahaman de fɛ an balimaw min ye Karim Keita ye jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita min fatura nka a bɛ fatu waati min na a ka fanga tun bɔ jɔra sɔrdasiw ka fanga baronkulu min bɔra Kati kana Bamakɔ a waati o kulu de welela ko Comité national pour le salut du peuple CNSP ko ninnu ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga paroni min kɛ a ma tɛmɛ waati jan kan ko Ibrahim Boubacar Keita kɔni fatura kabini fanga in de parona malidenw caman de bɔra damakasi kɔfɛ ani dusumakasi kumaw tun b'u da ko jamana fanga n'i y'a ye k'a fɔ a tiɲɛna ko jamanakuntigi denkɛ min tun ye Mali yɛrɛ sɔrdasiw ka cɛsiri n'u ka dusulami kulu ɲɛmaa ye jamana wasabulon kɔnɔ o tɛ maa wɛrɛ ye o ye Karim Keita de ye a waati Karim tun ye président de commission de défense à l'Assemblée nationale wa ko hali fanga marali ni e bɛ jɔyɔrɔ de ɲini Mali kɔnɔ
ka kɛ jɔyɔrɔbatigi ye ka kɛ fanga terilaka ye fo Karim Keita ka a fɛ walew fɔ n'o ma kɛ bɛɛ e na kɛ fanga jugu ye. O Karim Keita in fanga in baro na waati min na a ye jamana de bila kabini a taara fo ka se bima Karim Keita kɔni mana nka min ye mankutu caman ye olu b'a nɔfɛ nka min y'a mankutu jugulamaw ye o de ka ca kosɛbɛ hali ni dɔw y'a jira k'a fɔ Karim Keita k'u tɛ jigi a la maa min tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la ni malidenw bɔra ka kala ta ye malidenw y'a jira k'a fɔ olu ka layidu an'u ka dalakan tun b'o de bolo ni Karim Keita ye jamana fanga kɛ kɛrɛlantama ye ka nin sɔn ani jugusɔnw bɔ a la k'u bɛ jigi Karim Keita a somaw de la nin bɛɛ de kɔfɛ malidenw a yira k'a fɔ jamana foroba nafolo de jugujuguyara ka se jamana yɔrɔ caman minnu ye jamana ka foroba yɔrɔw ye wa hali yɔrɔ caman de jɔra jamana foroba nafolo jugujuguyali nafolow la ko Karim Keita bɛ nin ko in caman joona kunnafondila ko ten kabini utukalo tile 18 san 2020 fo ka se bi ma jalakiw kɔni cayara nka kibaruya kɔni ma sɔrɔ anw fɛ ko Karim Keita bɔra ka jaabili kɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen lamɛrikɛnw yɛrɛw ka sɛgɛsɛgɛli kulu minnu bɛ yen n'u bɛ sɔmi bila farafina jamanaw ani duniya jamana minnu bɛ yen ni jamana yɛrɛma hɔrɔnyalenw don o jamana ninnu bɛɛ y'a an'u ka foroba jigiɲɛ a bɛ sɔnya maa minnu fɛ u bɛ olu de ka kibaruyaw ganse o de y'a to trésor américain l'américain yɛrɛw ka jamana sɛgɛsɛgɛliba an'u ka jamana jigiɲɛ o baarakɛbaw y'a jira k'a fɔ mali jamana nafolo ko a jugujuguyara Karim Keita fɛ fo ka se yɔrɔ caman kabini nin kuma de fɔlen kunnafoni sɛbɛn dɔw yera olu y'a jira k'a fɔ Karim Keita bɔra ka ɲɛfɔli kɛ k'a y'a jira k'a fɔ mankutu jugu ani tɔgɔtiɲɛ walew ani bingani walew de b'ale nɔfɛ ni a y'a sɔrɔ bɛɛ ale tun ye nin tiɲɛni kɛ ko ni a y'a sɔrɔ ale ye nin ko in kɛ ko sɛgɛsɛgɛli ka kɛ josariya tigilamaw fɛ joona walasa nin ko in tunya ka se ka dɔn a kɔni ko maaw bɛ bɛnsɛngɔniya kumaw de fɔ ka ɲɛsin ale ma ani juguya kumaw maabanmala kumaw de bɛ dilan hali lamɛrikɛn jamana yɛrɛ jamana ɲɛmaw ye nin dantigɛli min kɛ k'a jira k'a fɔ Karim Keita ye mali a faso jamana foroba nafolo de jugujuguya Karim Keita kɔni bɔra ka ɲɛfɔli kɛ o ɲɛfɔli in de kɔnɔna na a ye nin kuma in bɛɛ lajɛlen de ngalontigiya nka malidenw a mana tigɛ da o da la anw bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ an ka do kibaru kɛnɛ kan walasa aw ka se ka bɔ nin ko in tɔ joona hakilijigi bolo ma o Karim Keita min n'a mankutuli kumaw bɛ ka fɔ bi yala an t'a lamɛn wa waati min na sigida filanan n'o ye commune 2 du district de Bamako olu minnu tun y'a sugandi ka k'u ka wasaden ye a bɛ i kanbɔ wasadenya jɔyɔrɔ nɔfɛ waati min na nin kɛra jamaba de ɲɛna sokurusi kɛnɛ kan Karim Keita tun ye dantigɛli kɛ o dantigɛli kumaw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin ye anw ka do kibaru sigi kun dɔ fana ye hakilijigi a bɛ faamu ani hakili a b'o sinsin wa a b'o jidi yala an tɛ Karim Keita lamɛn wa m'a essayer ka kuma n yɛrɛ kan aw ye fɛn caman mɛn nin san 5 nin san 6 kɔnɔ a fɔ tan ŋa mɛn ma falen ayi dɛ n bɛ n cogo kɔrɔ la hali bi kosɛbɛ nkalon bɛ ta ka d'an na Karim ye nin kɛ Karim ye nin fɔ Karim de bɛ nin kunna a bɛɛ nkalon a ka kan ne k'a fɔ ɲɛna bi mun na aw de ye ne sigi ni aw tɛ ne tɛ nin kɛnɛ sɔrɔ ni aw tɛ ne tɛ nin jɔyɔrɔ sɔrɔ ni aw tɛ ɲɛmɔgɔya minɛ bolo assemblée kɔnɔ n t'o sɔrɔ donc a bɛ ne ni a bɛ aw ni ne de cɛ a tɛ ni Facebook cɛ a tɛ ni Snapchat cɛ a tɛ ni Instagram cɛ Sidiki yɛrɛ b'a fɔ cogo min na Viber tɛ aw satisfait b'a fɛ ka min fɔ aw ɲɛna aw bɛ ka kuma wɛrɛ mɛn tile filanin na u bɛ ka nkalon ta ka d'an na ko dɔ tununa an ka duba dɔ kɔnɔ ni dukɔnɔmɔgɔ dɔ tununa tile kelen i t'a a ɲininkali kɛ tile fila i t'a a ɲininkali kɛ dɔgɔkun kelen i t'a a ɲininkali kɛ kalo kelen i t'a a ɲininkali kɛ san 3 tɛmɛnen ko ale bɛ min k'o ta ka da ne na nkalon don ne y'a kɛ min ye juillet kalo tɛmɛnen ne taara sɔgɔla la ka taa bɔ n fa ye an ka fɛrɛw jara kojugu ne y'a kɛ min ye a ye n lamɛn dɛ tulonkɛ min bɛ mɔkɛ ni mɔden cɛ o de keleya b'u la dɔwɛrɛ tɛ ne ni
mɔkɛ ka di bi ne ni mɔkɛ ka di sini mɔgɔ tɛna ne bali fana n ka taa n b'a fɔ n t'a fɛ ka kuma jaya kosɛbɛ mais n b'a fɛ ka min fɔ aw ɲɛna ni aw tɛ a bɛ se ka kɛ san 5 in kɔnɔ n bɛ se ka dɛsɛ n ye denmisɛnnin ye n ye 40 sɔrɔ a bɛ kalo damadɔni bɔ ni aw tun tɛ k'aw bɛ ne bilasira ala n'aw ka tubabu ala n'aw ka conseil ala ni an masa minnu bɛ commune kɔnɔ ni n b'u fo bi aw kan ka fo aw kan ka fo dɛ wa ni ala sɔnna a ma ma ɲinɛ aw kɔ ma ɲinɛ aw kɔ sa tubabuw ko ka tubabuw fo. minnu tɛmɛna ne ɲɛ yan na u ye min fɔ aw ɲɛna Adi y'a fɔ madame Jida y'a fɔ n bɛ k'a mɛn dɛ nin ko banna nin ko banna ni résultat tendance bɛ ka na an b'a kɛ sans bruit sans bruit sans bruit sans bruit sans bruit pour victoire pas la terre pas la terre donc n tun b'a fɛ ka nin kuma dakuru ɲɛ damadɔni de fɔ aw ɲɛna ni n donna min gasi la o ka yafa n ma hakɛto b'a la salaw mahamadu merci. an balimaw aw b'a dɔn k'a fɔ kabini fanga tɛmɛnen o fanga ɲɛmaw tun y'a laɲini ko jɛyali kulu dɔw bɛ bɔ Maroc jamana ka kana anw faso ko sanuya an k'o de ma ko ozone Mali kabini nin kuma in fɔra yanni bolonɔbila ka kɛ maliden dɔw y'a jira k'a fɔ olu tɛna jɛ n'a ye jamana wɛrɛ denw kana anw ka jamana sanuya nin bɛɛ de kɔfɛ Mali jamana ɲɛmaw ye bolonɔbila kɛ ka jira ko ozone Mali baara o baara n'a bɛna kɛ anw fɛ yan jɛya baara walasa Mali dugubaw kɔnɔnaw na se ka jɛya ko ninnu bɛna cɛsiri ni wulikajɔw de kɛ jamanadenw ka laɲini kɔnɔ o baara min tun nɔbɔra kabini waati jan dɔw y'a jira k'a fɔ bɛnkan min kɛra n'o ye jamana dugubaw jɛli ko baaraw ma kɛ wa ozone Mali yɛrɛ k'a bɛ jamana ɲɛmaw ani jamana tɛ taa maa minnu yɛrɛw ka wulikajɔw kɔ k'a bɛ olu de ka bondaw sanuya misali la ko waati min na jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita tun bɛ fanga la ka bɔ Sɛbɛnnikɔrɔ ka taa jamanakuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ la Kuluba ko ozone Mali tun bɛ yen de sanuya nka min ye jamanakuntigi yɛrɛ a sibon Sɛbɛnnikɔrɔ ka taa fo Kangaba fo Sibi ko nin yɔrɔ ninnu tun ye yɔrɔ nɔgɔlenw de ye wa Bamakɔ sigibaa dɔw ɲininkara dɔw y'a jira k'a fɔ yɔrɔ caman de bɛ sigida caman de bɛ ozone Mali yɛrɛ ma deli ka se sigida minnu na a kuma kɔni cayara nka bɛnkan min tun b'u ni Mali jamana cɛ o tun ye miliyari 9 de ye san o san o layidu min taara Mali jamana ɲɛmaaw fɛ ko k'o di ozone Mali ma hali ni a y'a sɔrɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔw ye caman kɛ nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana marabolo ɲɛmaaw ka forobasigi min bɛ yen n'an k'a ma ko conseil des ministres kabini dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen Mali jamana ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya baara min tun fusirila Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ni ozone Mali cɛ ko kana Mali sanuya ko bɛnkan in bɔrɔtɔra wa ko ozone Mali ale ka baara foyi tɛ anw fɛ Mali kɔnɔ bilen nin ye Mali jamana kantigiw ka lase nin y'u ka ɲɛfɔli ye kabini nin kuma de fɔlen ozone Mali kɔni y'a jira k'a fɔ ale bɛ taa tiɲɛ don nka kasabi min n'o juru bɛ Mali jamana marabolo ɲɛmɔgɔw la ko bɛ taa jɔ bi fo sefa wari miliyari 15 na kunkanfɛn ko k'o sara n'o ma sara bɛɛ k'u bɛna taa ni Mali ye bɔgɔ jeninen kan Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye k'a fɔ olu ye ozone Mali ka baaraw bɔjɔ dɔwɛrɛ tɛ bɛnkan tun ye min ye a ma se ka lawaleya olu bɛ se ka layidu di malidenw ma k'a fɔ ni ozone Mali taara ko malidenw yɛrɛw bɛna wuli ka Mali dugumisɛnnin dugubaw sanuya nin ye Mali jamana kantigiw ka fɔ ye an kɔni bɛ yɔrɔ min na fɔ ka se bi ma an kɔni bɛ makɔnɔli la nin ko in bɛna kuncɛ cogo min na nka malidenw ozone Mali yɛrɛ kunkan ko kibaruya la ɲɛfɔli delila ka k'a la Mali jamanadenw fɛ yala an tɛ fara ɲɔgɔn kan k'o lamɛn wa ozone nali ni bi cɛ a ye mun de kɛ a ɲɛna wa a ma ɲɛ wa aw ni ne an k'an jija an ka k'o seere ye an bɛ dumuni kɛ cogo di an bɛ balo cogo di an b'an ka so sara cogo di ekɔli bɛ sara cogo di ekɔli t'a sera bi lajɛ ne bɛ se ka min fɔ a la an kɔni an tɔɔrɔlen de bɛ an bi ni an kalo 5 ye an ma sara hali an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na ekɔli t'a sera position foyi t'an bolo diɲɛ don o don an bɛ bɔ an bɛna baara yɔrɔ wari bɛ sɔrɔ o sɔrɔ kan t'a la a fɔra ko wariko da b'an ka Mali gouvernement na ne kɔni bɛ min fɔ Mali gouvernement ye jagoya tɛ dɛ an kɔni an b'u deli ala kama kira kama se t'an ye daba t'an ye denbayatigiw de
n'a fɔra mɔgɔ 1000 kɔ bɛ baara kɛ yɔrɔ min na kalo 5 olu ma sara a hinɛ ka bɔ kelen filanan muso cɛ sabatɔ de bɛ anw na sabanan cɛ dɔw ban o musow taara ko parce que ko sara tɛ yen naaninan u ka sotigiw dɔw bɛ u ka sotigiw gɛn ka bɔ so kɔnɔ ko parce que ko so sara diɲɛ don o don kalo sa o sa e de bɛna t'i jɔ sotigi ma a ma sara diɲɛ don o don sotigi ɲɛ b'a la e de bɛ ka bɔ ka na baarayɔrɔ la k'e ma sara vraiment a degun ka bon ne kɔni bɛ min fɔ mali faamaw ye an b'u deli ala kama kira kama yanni ekɔli ta cɛ an mago b'an ka wari la pour que ka se k'an denw ka kalanko ɲɛnabɔ ka se k'an ka baloko sabati sinon an bɛ yɔrɔ min na bi hali mɔgɔw b'an na hali sanji sɔngɔ ka b'u ka so ka na baarayɔrɔ in na a moyen tɛ yen mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan 20 tantanw de fara ɲɔgɔn kan pour que i ka essence ta e kana baarayɔrɔ la n'a fɔra e nana o baarayɔrɔ kelen kelen na kalo 5 e t'i ka sara vraiment an jigila tigɛla maliko la parce que an t'a dɔn k'an ye maliyɛnw ye k'an bɛ se ka kalo 5 kɛ mali jamana kɔnɔ ko anw ma sara ko mali faamaw bɛ yen nɔ vraiment a ye ne dabali ban ne ko n'o kuma ŋunuŋunu kan bɛ yen k'a kan ka ban mais n'a banna tantɔ a bɛna ban kana na ban ka ɲɛkumu kan hali n'a bɛ ban mɔgɔ wɛrɛ min bɛna baarayɔrɔ in ta a ka d'an ye an ka t'olu ka bolo kan parce que yan y'an fa jamana de ye anw yɛrɛ bɛ se k'an ka ɲama baara kɛ yan nɔ k'a sɔrɔ a ma taa yɔrɔ si a ka d'an ye an minnu y'a daminɛ san 8 i bɛ baarayɔrɔ kelen min na n'o baarayɔrɔ n'o mɔgɔ o minnu bolo n'olu y'o bila mɔgɔ wɛrɛ min n'o ta a ka d'an ye an ka k'o mɔgɔ fɔlɔ ye yanni an m'a fɔ k'u t'u muso somɔgɔw ta dɛ mais a ka d'an baarakɛla kɔrɔ minnu b'a kɔnɔ a ka d'an ye an de ka kɛ maa fɔlɔ ye ka baara kɛ yɔrɔ in na. Ne ye ozone chauffeur de ye bon ozone ko in a kɛlen bɛ ka anw baarakɛlaw kɔnɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛ degun de kɔnɔna na ne yɛrɛ bɔtɔ filɛ nin ye yɔrɔ an ka mɔgɔ dɔ de nɔfɛ sotigi y'a gɛn ka bɔ a ka so kɔnɔ an ka mɔgɔ 6 de bɛ yen sotigi y'u bɛɛ gɛn u n'u ka denbaya filɛ kɛnɛma hali siyɔrɔ t'u bolo an ka sokura ne ka mɔgɔ dɔ ka sokura bɛ yen nɔ ne yɛrɛ de bɔra ni natɔ yɛrɛ filɛ ka bɔ o yɔrɔ la ne taara ka taa fɛɛrɛ de kɛ walasa u bɛ don o sokura in kɔnɔ sokura labanbali de don walasa u bɛ se ka u ka fɛngɛ kɛ yanni u ka se ka u ka sara wari sɔrɔ k'u ka so sara sotigi y'u bɛɛ gɛn ka bɔ so kɔnɔ bon o kɔfɛ an ka muso 4 de bɛ yen nɔ an ka mɔgɔ 4 de bɛ yen olu fana u musow y'u furu sa ka b'u kunna ka sababuya kɛ ko balo t'u bolo o musow filɛ k'u fɛngɛ an ye kuma bɛɛ kɛ musow ninnu fɛ ka ko delili fasugu bɛɛ kɛ musow donna siɲɛ 1 tɛ 2 tɛ sabanan musow ko vraiment ko sisan kɔni olu bɛ taa musow an ka mɔgɔ 4 de ka furu sara ka sababu kɛ nin wariko in ye mɔgɔ i bɛ baara la don o don i bɛ bɔ ka na baara la e bɛna baara kɛ k'i jigi da i ka kalo sara nin kan n'a fɔra ko kalo sara fana tɛ se ka sɔrɔ vraiment ko dɔ de don gouvernement u k'a lajɛ u k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka an ka wari ɲini cogo min k'a d'an ma vraiment o bɛ diya an ye kosɛbɛ y'a ye sinon an kɔni se t'an ye bi dabali t'an ye mɔgɔw furuw sara mɔgɔw filɛ nin ye kɛnɛma hali siyɔrɔ t'u bolo vraiment a ko kɛra baara ye u k'a lajɛ u k'u kɔfilanw na an bɛ se k'an ka kalo sara sɔrɔ cogo min vraiment o bɛ diya an ye an ma ban baara ma an bɛ na cogo min na yan baarakɛyɔrɔ la ala kelen de b'a dɔn dɔw bɛ tagama ka bɔ dɔw bɛ fo falajɛ mais u bɛ n'u sen na depuis 4 heures u bɛ wuli ka tagama ka na u sen na yan moto n'i y'a mɛn i bɛ na moto la o y'a ye essence sɔngɔ ni fɛn ninnu o tɛ sɔrɔ la dɔw u bɛ tagama u sen na moto bɛ jɔ so kɔnɔ u bɛ tagama u sen de la ka na baarakɛyɔrɔ la parce que n'u ma na baarakɛyɔrɔ la a bɛ s'an de bɛ sɛbɛn u kɔrɔ yarɔ o fana a cɛ man ɲi an mana na o baara fana kɛyɔrɔ la tuguni an tɛ o kalo sarani min fana b'an ye o fana tɛ sɔrɔ la i y'a ye donc vraiment an kɔni bɛ min ɲini gouvernement fɛ u k'a lajɛ u ka fara ɲɔgɔn kan u k'a lajɛ an hinɛ minɛ yɛrɛ de koyi u ka sabali an ye vraiment an ka kalo sarani u b'o ɲini k'o d'an ma o kɔni vraiment ne bɛ min ɲini u fɛ o y'o ye. tiɲɛ yɛrɛ ozone baarakɛlaw tɔɲɔnen don ozone baarakɛlaw lafiya da fan si t'an ye depuis an donna ozone kɔnɔ fɔ sisan fɛn o fɛn tɔgɔ lafiya ma y'a ɲɛna baara kɛ kun ye sara ko ye sara tɛ sɔrɔ matériel t'i bolo ka baara kɛ bon hali ni sara bɛ kɛ e yɛrɛ de b'i ka matériel san bon i b'i débrouiller ka matériel san ka baara kɛ sara kama an filɛ an kalo 5 la an ma sara an bɛ dumuni kɛ cogo di an bɛ balo cogo di an b'an ka so sara cogo di ekɔli bɛ sara cogo di ekɔli t'a sera denw ka matériel kan ka sa i b'a wari bɔ mini an degunnen don fo ka dama tɛmɛ donc an b'a ɲini gouvernement fɛ a k'a kɛ ala yɛrɛ de kama a ka hinɛ n'a ka magara na a k'a mago to k'an ka wari d'a ma n'a y'a sɔrɔ a da bɛ gouvernement na a ko ni fɔra k'a da bɛ gouvernement la tiɲɛ don an nkalon don an kun t'a dɔn dɛ mais n'a y'a sɔrɔ a da bɛ gouvernement na a k'a kɛ ala kama a ka hinɛ na a ka yafa ma a k'an ka wari d'a ma
n'a da t'u la yɛrɛ fana a da mana n'a y'a sɔrɔ da de b'an ka directeur la u ka pression ka kan sara parce que u b'an ka jamana de kɔnɔ u tɛ se ka n'i sago k'an ka jamana kɔnɔ k'an ka jamana in ma k'u sigi k'u lajɛ o tɛ se ka bɛn direction mɔgɔw arabu fɛn kɔni a bɛɛ saralen don arabu sita ninnu ma sara arabu bɛɛ saralen don anw maliyɛnw de b'an sara an ka jamana kan bon ni tɔɔrɔ kɔni tɛ fila ye kelen ɲuman b'anw kan yan nɔ an to yan nɔ ka dama tɛmɛ bon société kura ko a bɛ k'a fɔ ko contrat bɛna ban mɔgɔ si tɛ yan nɔ mun wulila k'a f'i ɲɛna ko contrat bɛ ban nin don in bon contrat mana ban ozone baarakɛla bɛ kɛ cogo min na foyi ma fɔ an ɲɛna k'a fɔ ni contrat banna bɛ taa yan fɛ fɛn ma fɔ an ɲɛna bon contrat yɛrɛ banni ko tiɲɛ don an nkalon don an t'a dɔn n'a banna fana bɛ taa yan fɛ foyi ma fɔ an ɲɛna an kɔni sigilen don ten an b'an kunfɛ a ko la donc u k'a essayer u k'an bɔ fili la u ka taga fan d'a ma an mago kɔni b'an ka wari la tiɲɛ tɔgɔ Mamadu ni tɔɲɔni kɔni tɛ fila kelen ɲuman b'an kan an b'u deli yɛrɛ u ka kɛ Ala ni Alakira kama an ka sara da mana ye mɔgɔ mɔgɔ la o tigi ka hinɛ an na denbayatigiw de b'anw na muso cɛsabagatɔ de b'anw na u ka hinɛ an na k'an ka wari d'a ma Ala n'a Kira kama an bɛ se ka mun fɔ bi lajɛ kan an ye mɔgɔw wele ka na an ka sarako de la parce que an bɛ 5 mois bɔ bi an tɛ ka sara vraiment an bɛ question de poser n ko à qui la faute parce que n'an nana direction na direction mɔgɔw b'a fɔ an ɲɛna ko état de m'olu sara n'an taara état la état mɔgɔw b'a fɔ ko olu ko ozone ka baara dɔ ozone ma sɔn k'o kɛ ko la k'olu ma wari di ozone ma bon comme kɔsan na Adama Sangare yɛrɛ bɔra mairie la a ye kuma caman fɔ diɲɛ mɔgɔ y'a mɛn a ko ozone ko bɛ degré min na bi a taara k'ale yɛrɛ bolo da mais k'ale y'i bolo sin faama kɔrɔ tɛmɛn'o na ko fo ka si bɔ ale tigɛ kɔnɔ ko si bɔra ale tigɛ kɔnɔ parce que mun na ale ko Mali tɛ ozone kɔrɔ 9 milliards par an k'a se ka kɛ bon an yɛrɛ b'a ye an ni ozone ta in banni don sara k'aw ban k'an sara o de don parce que ozone bɔra sisan ka taa ka assurance gérer 4 millions ozone bɔra ka taa gasoil gérer sa 30 millions anw yɛrɛ ka wari yɛrɛ kuru yɛrɛ tɛ tɛmɛ 35 millions kan an ka kalo kelen dɔrɔn an y'a laɲini k'u fɛ seliba la hali n'a kɛra kalo kelen k'o dama an ka taa d'an denw ma o ma sɔn k'a laɲini k'u fɛ assurance bɛ silamɛw ka wagati ye an ye wari d'anw ma an ka assurance kelen kɛ n'a ye u ma sɔn an tɛ bɛna se ekɔli ta ma bi ça va pas an kɔni an bɛ welekan de da ka ɲɛsin gouvernement ma vraiment gouvernement k'i sen don nin ko in na komi bɛ ko in jukɔrɔ gouvernement de ka bɔ ka tiɲɛ fɔ maliyɛn denw ɲɛna parce que an tulo b'a la k'an contrat min na jɔ tiɲɛ don wa nkalon don wa an t'a dɔn parce que an ka direction tɛ ka communiquer n'anw ye bi a kɛlen k'an to yen k'an kɛ bolokɔfɛ fɛn ye maliyɛnw yɛrɛ tɛ ka kuma n'anw ye bi parce que mun na bɛɛ ko Bamakɔ ɲaman cayara Bamakɔ nɔgɔlen don mɔgɔ tɛ ka kuma mɔgɔ si t'a dɔn ozone de tun bɛ sanuya kɛ wa fɛn bɛ sanuya kɛ mɔgɔ si tɛ ka kuma ni ozone baarakɛlaw ka gɛlɛya ye an kɔni an ka laɲini ba kɔni an ka se k'an ka kalo 5 sɔrɔ an tɛgɛ la vraiment an ka laɲini o de ye yanni ekɔli ta yɛrɛ cɛ an kɔni ka laɲini ba. An balimaw kunungo jamana ɲɔgɔn kunbɛn bon min bɛ Bamakɔ yan n'an ko a ma ko Centre International de Conférence de Bamako ale ye lajɛba dɔ de bisimila lajɛ in a bɛ tali kɛ maaw kan minnu bɛ yen ni olu bɛ dugujukɔrɔfɛnw nɔbɔ o tɛ taa wulikajɔ ni magwɛn minnu kɔ o caminɛw an k'o de ma ko dragi o dragitigiw aw b'a dɔn a bɛ san caman bɔ bi Mali jamana kantigiw ka wulikajɔ de bonyana n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin dragitigiw bɛ taa jamana babolow de la ka taa jamana dugujukɔrɔfɛnw ko fɛlɛ ka se k'o bɔ a kuma da in na barosigiw caman de kɛra la jamana ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ n'a ma ɲɛ dragi de bɛ anw ka babolow kan ko ka sɛgɛsɛgɛli k'a la wa hali fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ lawaleya nin dragitigiw fɛ ko k'o ɲini k'o sidɔn wa dɔw yɛrɛw ka dragiw minɛra misali la jamana lakanabaw ka bolofara min bɛ Bamakɔ babili fila in ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la babili kɔrɔ ani babili kura in cɛ pont fad ani pont de martyr an ka lakanalibaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanaliba minnu n'u ka baaraw bɛnnen bɛ ji ani a masurunya yɔrɔw koɲɛw fɛsɛfɛsɛli ma o de ye brigade fluviale de Bamako ye n'i taara yen i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ drakiw caman de minɛra drakitigiw la a bɛ komi nin drakitigiw fana sigilen tɛ k'u boloda u sen kan u tun ye barosigiba de boloda kunungo ka ɲɛfɔli kɛ malidenw ye walasa faamuya na se ka sɔrɔ a la nin ko in yɛrɛ u ko olu tɛ bolokɔfɛ fɛn ye jamana kɔnɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ malidenw bɛɛ de kan ka balo Mali kɔnɔ wa bɛɛ de kan ka baara kɛ Mali kɔnɔ k'olu fana ye malidenw de ye u ye misali ta jamana caman kan draki yɛrɛ bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na i n'a fɔ lamɛrikɛn jamana ni jamanaw caman anw yɛrɛw tun bɛ kɛnɛ ka radio bɛnkuma do kibaru tɔgɔ la kunungo nɛgɛ kaɲa 10 waati an ka ɲiningali nana se dragitigiw yɛrɛw ka kulu ɲɛmaw ma malidenw u ye ɲɛfɔli kɛ n'aw ye lamɛnli kɛ bɛɛ aw bɛ se k'a dɔn nin ko in bɛ lahala min na dragitigiw ani jamana ɲɛmaw cɛ an ka fara ɲɔgɔn kan bi do kibaru kɛnɛ kan an k'o kɔrɔfɔw lamɛn baro ninnu bɛ jujɔ ni Jibril Jalo de ye Jibril Jalo tɛmɛnen kɔfɛ dragi yɛrɛ baarakɛbaw olu nana ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ donc
invité à Mbati, qui a déplacement qui est à l'atelier. Atelier à quel point il est, car expliquer comment il est mouillé. Dans la barre de tout. Est-ce que moi, nous me faut que le chimique qui dit là, a dit non, est-ce que moi, nous le tient? Bah, nous voyons, à l'Ikaba, on a la femme qui sort dans l'explication du roi. Nous avons c'est vrai, il y a mais il y a une famille qui tient à Foucault, il est vraiment qui a la explication du corps. Sans plus tarder, c'est une introduction. Mais aller à la chambre des lignes de fer, à l'île de la Barakela. Bon, malheureusement, on ne le voit pas. Vous pouvez être là. On ne va pas les accuser, mais ce n'est pas une bonne chose. Parce que déjà, il était prévu que la télé de Dame à 9h, on se retrouve presque à 10h et quelques. Le représentant n'est pas là, le président n'est pas là. Donc, moi, je crois que c'est une très bonne chose pour la Chambre des parce que Chambre des c'est la porte-voix des activités de ce secteur-là. Mon frère avec Chambre Baraké, ou le Baraké, je crois que Chambre des ne doit pas avocat devant l'État. Mais le problème est l'État a tellement de mots, an nisɔndiyalen de bɛ kɛnɛ in kan k'o foli se aw ma aw minnu bɔra ka so ka se yan n tɛ bɛɛ tɔgɔ dɔn n tɛna se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ ni n da ma se min ma o ye n ka dɔnbaliya ye mɛ n ka hakilina t'o ye mɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ yen mali kɔnɔ bi an n'olu kɛlen bɛ k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma n'u bɛ kɛnɛ in kan yan an ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma. Bamananw ko ko ŋunu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ kɛnɛ in an tɛ se ka foyi fɔ a la ka tɛmɛ Jibiril Jalo ka kumaw kan n'an bɛ wasa parce que bamananw b'a fɔ ko miɲɛtɔ dalakan tɛ minɛ sogobuso yɔrɔ ne tɛ se ka foyi fɔ yan ni mɔgɔw b'a minɛ ka tɛmɛ Jibiril kan jamana y'an kɛlɛ k'a da bolo min kan ale de y'a kalan kɛ an kɔni ta y'a kunfin baara ye mais an bɛ baara in na depuis 84 depuis Musa Tile Daraki bɛ Mali la depuis 81 mais ka yakubaya bɛɛ ka bɔ a kalama o kɛra 84 o tɛ bi ko ye dɛ Daraki bɛ jamana in kɔnɔ yan mais k'a dɔn ko fɛn kolon don o daminɛna o tɛ san 2 bɔ k'a dɔn ko kojugu don o daminɛna a tɛ san 2 bɔ mais a daminɛ san 40 kɔ de ye nin ye mais k'a dɔn ko fɛn kolon don o daminɛ tɛ san 2 mais mɔgɔ min y'an to kɛnɛ kan k'an yira diɲɛ la ka fɔ nkalondariw la u bɛ ka baara min kɛ ani aw bɛ ka min fɔ kelen tɛ o ye Jibiril Jalo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka foli kan ka s'a ma parce que a ye kalan min kɛ a y'o baara de waleya a ma k'anw kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen Fermali bɛ kɛnɛ in kan yan u ka directeur bɛ yan an wulila ka se Fermali ma a n'a jɛɲɔgɔn tɔn minnu bɛ Bamako yan ni n t'a bɛɛ tɔgɔ dɔn a don kama an sera k'a échanger o fana y'a ye kan min fɔra u b'a lajɛ ni tiɲɛ ni nkalon de don u b'a bɔ ɲɔgɔn na Fermali mɔgɔw wulila k'an sɔrɔ ba kɔnɔ an n'u ka taa ko baara in y'u ɲɛ la a n'a jɛɲɔgɔn jɛkulu a don ni bi cɛ a kelen ma sigi donc o la an ka foli bɛ se Fermali fana n'a jɛɲɔgɔn jɛkulu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi n'u bɛ ka mɔgɔ minnu bɔra u ka hakɛ kɔnɔ n'u ka hakɛ karakiliw bolo n'u bɛ k'u ka hakɛ minɛ ka segin u ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'u ni ɲɔgɔn caya jamana in kan parce que Daraki bɛ mɔgɔ min balo jamana in kan bi n'i y'a jɔ ne tɛ Mali fonctionnaire hakɛ dɔn mais i tɛ fonctionnaire kelen t'i sɔrɔ a ta damana i ka kɛ école karamɔgɔ i ka kɛ policier ye i ka kɛ nin i ka kɛ nin i t'o kelen si sɔrɔ Daraki baarala man ca ni min o tɛ yen Daraki nafa bɛ se mɔgɔ min ma Mali kɔnɔ ni min man ca ni o man ca ka tɛmɛ o groupe kan o tɛ yen donc ni mɔgɔ min y'o ko jɔtɔ ye ka na k'i bɛ don olu jigi kɔrɔ k'u ka tiɲɛ bɔ kɛnɛ kan alhamdulillah o ye don waati seli ye n'o tɛ an ye fɛn caman gosi an ye da caman gosi ne min sigilen filɛ ni mɔgɔ caman kumana ministre caman kumana Daraki ko ka tiɲɛ ni nkalon tɛna se ka foyi fɔ n yɛrɛ kan yan bi mais ni Jibiril Jalo da sera min ma ani Fermali n'a jɛɲɔgɔn jɛkulu da sera min ma o de ye tiɲɛ ye parce que anw dalakan tɛ tiɲɛ ye yan parce que an bɛ ka fɛn dɔ de ɲini k'a yira jamana la an bɛ k'an balo dahirimɛ min na halala sira fɛ n'an bɛ fɛ k'o ka kɛ jamana k'an dɔn k'an bila sariya kɔnɔ parce que an kun bilalen bɛ komi ba parce que n'i y'a ye ba jogo juguyara ni bilafɛn bɛɛ ye parce que batigi de tɛ ba siri
ko n'i y'a siri k'a tɛ bugu donc ba bɛ to a yɛrɛ ma min kɛ o de la a jogo bɛ juguya bila fɛn o bila fɛn n'i y'a mara a bɛ k'i sago ye donc jamana y'an kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye ka tila ka jogo d'an na jogo min t'an na o de y'an sɔrɔ n'o tɛ n'an tun bɛ jamana ka mara kɔnɔ kan min fɔra ma o tun tɛ fɔ a ma donc komi kuma nana na cogo min na jama ka ca bɛɛ ni hakilina don mais pour que k'a yira u la k'a fɔ ne man ka n yɛrɛ défendre kama mɔgɔ min sera minnu ma a ye taa jogo lajɛ n'a ka ɲi a ye bɔ k'an yira jamana la jamana bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na a k'an dɛmɛ cogo la o mɔgɔw de ka laɲini ye an b'o dɔ kɛnɛ de kan bi n'o ye Jibiri Jalo n'a farankanw ye ani Fermali n'a farankanw n ye mɔgɔ caman ye a ko daminɛ la n'a dɔw ye ɲɔgɔn a bɛ kalo 3 kalo 4 bɔ minnu bɛ jɛkulu wɛrɛ la min tɛ Fermali ye an y'u sɔrɔ u ka bureau kɔnɔ an kumana an ye changé la o donni bi u y'a dɔn ko tiɲɛ ye nin ye an bɛ se ka tugu kɔ donc n'anw tun y'u wele nkalon de kan an tun tɛ se nin kɛnɛ in kan donc k'o foli se jama ma u nana an ka wele jaabili min kɛ a bɛnnen don olu da ka tɛmɛ anw kan parce que an tɛna se ka fɔ an b'an yɛrɛ mamutu an ye mago ɲininaw de ye mais nkalon min kɔni dara na o nkalon in kɛli k'a kɛ tiɲɛ ye jamana mɔgɔ k'a mɛn parce que n'i ko ko aw de ye mɔgɔ fagalaw ye mɔgɔ fagala ko man di mɔgɔ si ye n'o tɛ fɛn minnu fɔra n'o ye siyangiriw ni mɛrikiriw ye n bɛ mɛrikiri yelen nɔ mais depuis n wolola n bɛ san 50 ni kɔ la n ma deli ka siyangiri ye ɲɛ la n m'a ye ɲɛ de la fɔlɔ dɔɔni tɛ dɛ ne m'a ye ɲɛ la n'a fɔra k'an b'o kɛ ji kɔnɔ aw dun bɛ ka balo ji de kɔnɔ yɔrɔ a bɛ jamanaden hakili tiɲɛ fɛn bɛ f'u ye min tɛ tiɲɛ ye mais ni mɔgɔ dama damani ka ko dilannen ye jamana b'o de bolo kan bi donc ni kumakan tɛ lamɛn yɔrɔ i bɛ to kɛrɛfɛ ni mɔgɔ kɛra sababu ye k'a b'i labɔ donc an b'o kɛnɛ min kan n b'a yira aw la k'a fɔ an kɔni nana ɲini sira fɛ fɛn minnu b'a kɔnɔ ni siga bɛ mɔgɔ mɔgɔ la n bɛ se ka détail min kɔni di siga bɛ mɔgɔ mɔgɔ la dalaki nkalontigiyali kan ka fɔ a bɛ kojugu dɔ de kɛ n ɲininka ne ye dalaki monter n yɛrɛ de y'a ne fɔlɔ de y'a monter fabrication locale depuis n b'a dalaki original tigiw kɔ k'a dilan ka bɔ la ka fabrication locale hali a bɛ gravier min bɔ par heure n b'a da dɔn donc i ma question bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo n'i bɛ fɛ ka dalaki ko ɲɛ dɔn a kalan sira fɛ o ye Jibiri Jalo ye mais n'i bɛ fɛ k'a dɔn kalan baara wɛrɛ sira fɛ mɔgɔw bɛ yan minnu b'i jaabi i bɛ satisfaction sɔrɔ i bɛ kuma diɲɛ yɔrɔ bɛɛ i kun wulilen i b'a dɔn k'a fɔ ko dalaki tɛ mɔgɔ faga fɛn ye ko dalaki ye fɛn min ye n'i taara Amérique an tɛ se k'an ka jamanaden fɛ ka tɛmɛ américain kan mais kin de ye dalaki labɔ américain de y'a labɔ olu dun b'a baara jamana in mɔgɔw tɛ se ka jɔ a den na ka tɛmɛ américain kan ni américain kelen kun sara usine tun bɛ datugu ni ministre ka fɔlɔfɔlɔ ɲɔgɔn ye la n y'a f'u ye aw kana anw lamɛn a ye américain ɲininka a bɛ dilan cogo di n'aw ka jamanadenw hinɛ b'aw la aw y'u wele américain y'a dilan cogo min na aw n'u ka sigi ka kuma pour que yɔrɔ minnu b'a la n'u tiɲɛna an ka jɛ k'o bɔ a la ka yɔrɔ ɲumanw don a la n'o tɛ sonyɛli ma ɲi ko dɔ b'a den balo a la dɔrɔgu ma ɲi dɔ b'a den balo a la an bɛ ka fɛn fɛn fɔ k'a ma ɲi e de bolo a ma ɲi kɛ mais dɔ bɛ ka taa balo a la dɛ donc ni yɔrɔ min ma ɲi jamana ka jɛ an k'o dilan an k'o bila fɛn ɲuman kɔnɔ u k'an to an k'an ka baara kɛ an k'an dahirimɛ balo halala la o ka fisa ni sonyɛli ni ŋanamu ye donc a bɛ dɔ bɔ jamana hami na ni tun ye kuma kun fɔlɔ ye min se jama ma fɔlɔ o ye nin ye parce que i nana kama n'i sigalen bɛ yɔrɔ yɔrɔ la an ɲininka an b'a ɲɛjɔ ɲɔgɔn fɛ wa n'i y'a f'i i taara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i tɛ siga la ni association min tuguni y'an kɔ ka na k'u bɛna sigi bi an ka kuma falen u ye tiɲɛ dɔ de ye wa n'a bɛɛ taara ba kɔnɔ n ka baara kɛ u ɲɛna u k'a ye ka mɔgɔw bila u ka baara kɛ u ɲɛna ka garanti d'u ma fɛn min bɛ ka fɔ aw ye ani tiɲɛ ka jan donc an b'o kɛnɛ de kan n bɛ kuma dan yan parce que kuma fɔbaga ka ca min tɛ ne tile ni kuma fana cayara a nafa bɛ dɔgɔya barikama minnu b'a la o fɔ mɔgɔw k'a faamu n nakun ye nin ye hakɛto b'a ka sallallahu alaihi wasallam. An balimaw taabolo dɔ bɛ anw ka jamana kan nin bɛ i n'a fɔ jamana sigi kan n'i ye an ka bɛɛ y'a lajɛ an ka jamana yɛrɛ bɛɛ y'a an k'o de ma ko démocratie o démocratie ma taa wulikajɔ ni magoɲɛw caman kɔ malidenw ka wulikajɔ ka fanga paro kɛrɛnkɛrɛnnenya la général Musa Tarawele ka fanga o paro nin kɔfɛ malidenw yɛrɛw ye miiriya ni taabolo minnu ta u y'a jira k'a fɔ min ye an ka jamana ye k'a bɛna mara ni taabolo min ye o dɔ ye laïcité de ye laïcité n'o fɔra maa minnu bɛ yen n'u ka dɔnniw ma taa yɔrɔ la olu b'a ye dɔrɔn k'a fɔ alisilamɛw dɔrɔn fɛ la tɛ kɛ mali kɔnɔ hali chrétien diinɛ matarafabaw ni laïcité fɔra olu b'a ye dɔrɔn k'a fɔ olu ka taabolo dɔrɔn tɛ mali kɔnɔ yan nka min ye hali taabolo wɛrɛw ye nin bɛɛ ye a jira k'a fɔ u bɛɛ de sago bɛ mali la wa bɛɛ de ka haju bɛ mali la fo jamana ɲɛmaw yɛrɛw ye sɛbɛnfura min bɔ cɛfɔ ni kanbɛn kan o y'a jira k'a fɔ jamanaden bɛɛ ka kan mali tigiya la i kɛra taabolo ye diinɛ sira fɛ o i kɛra marakɛla ye fanga sira fɛ o o bɛɛ de ye maliden ye wa maa tɛ se ka maa bali i ka hakɛ la hali i ka tani ka segi o balili o kɔnnen de don
o laïcité kuma min bonyanen bɛ Mali kɔnɔ bi nin sɔrɔla mun de fɛ kabini maa halakilen min bɔra n'aw hakili b'a la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ka dajuguya walew ta k'a lase alisilamɛya ma alisilamɛya yɛrɛ a sinsin bere n'o ye kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ma fo ka se dali masa yɛrɛ ma o kuma minnu fɔra ni alisilamɛw bɔra Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ tali kɛ bɔlɔnkɔnɔna min na boulevard de l'indépendance ka bɔ ka dantigɛli kɛ kabini nin waati de alisilamɛw kɔni ye faraɲɔgɔnkanw daminɛ f'u nana kulu dilan ko kulu in tɔgɔ de da ko Urwatul Uska u tun ye barosigi kɛ kabini waati tɛmɛnen ninnu na jamana kunnafonidilaw tɔgɔla bon kɔnɔ Manɛkura nin bɛɛ de kɔfɛ sibiri tɛmɛnen Mali tɔnjɛkulu caman kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ tɔnjɛkulu a kɛra taabolo ye ninnu caman de farala ɲɔgɔn kan silamɛ diinɛ o ɲɔgɔn kunbɛn bon min bɛ Amdalaye n'o ye centre islamique o ɲɔgɔn kunbɛn bon kɔnɔ u ka ɲɔgɔn kunbɛn senfɛ u nana ɲɛfɔli kɛ laïcité kan hali ni a y'a sɔrɔ aw ka bi do kibaru kɛnɛ kan n'aw ye lamɛnni kɛ bɛɛ aw bɛna faamuya caman sɔrɔ wa aw bɛna dɔn aw denkɛ ni aw mɔdenkɛ bɛ fɛ ka min lase ka d'a kan hakilinaw tɛ kelen ye ni laïcité ko la maa minnu tun bɛ centre islamique d'Amdalaye la a fanba kɔni tun ye sunnamɔgɔw de ye hali ni a y'a sɔrɔ alisilamɛya taabolo a jirala k'a fɔ bɛɛ de ye sunnamɔgɔ ye nka n'i y'anw ka jamana lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ alisilamɛya ɲɛdɔn kosɛbɛ a taabolow ɲɛdɔnni o ye ko nɔgɔnba de ye tarikatigiw bɛ yen diinɛ kɔrɔlen taamabaw bɛ yen wa minnu yɛrɛw y'a jira k'a fɔ olu de ye sunna ye ni kuma in fɔcogo ɲɛna cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw bɛ hakɛ to ɲɛ olu tun ye jamaba de wele ka ɲɛfɔli kɛ laïcité kan anw kɔni ye seereyaw sɔrɔ i n'a fɔ Abubakar Yakubu Dugure ale nana ɲɛfɔli kɛ ni laïcité ko kan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn bani aw bɛna faamuya caman sɔrɔ nin ko la n bɛ Ala subhanahu wa ta'ala fo ale min ye bi yira an na k'an fara ɲɔgɔn kan centre islamique kɔnɔ ka ɲini a fɛ a ka hinɛ jidilen kɛ a ka kira sanumanba in kan n'a ka denbaya o kɔfɛ k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni kisi folikan ye ko miniti 3 k'o bɛ an bolo an bɛ se ka hakilila di sigi kɛlen bɛ kun min kama n'o ye ka silamɛw wele an ka hakililaw di ɲɔgɔn ma fɛn kan fɛn min n'i y'a kumakan ta kumakan kura don anw ka diinɛ kɔnɔ a mot kabini mot de n'i y'i kumakan ta kura don anw ka diinɛ kɔnɔ a ka ca Ala fɛ hali anw b'an ka diinɛ n'o ye silamɛya ye an b'a kalan an fanba b'a kalan ni kan min ye a ka dɔn parce que a jigila kuranɛ jigila n'o kan de ye n'o ye arabukan ye an sigilen bɛ kun min kan bi n'i y'a mot ta mot kura don a kɔnɔ a t'a dɔn fiyewu mais a donlen don a kɔnɔ o bɛ fɛn min na o tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ o tɛ faamu ni dɔɔnin tɛ o tɛ faamu ni dɔɔninbagaw weleli tɛ mais dɔɔninbaga fasugu bɛɛ fana tɛ fo nin ka dɔn n'i y'a ye n'aw taara kalankɛyɔrɔw la a bɛ fɔ spécialité parce que dɔɔnin kɔnɔ fɛrɛlen don de maa dɔw bɛ yen a bɛ se fɛn dɔ la dɔɔnin kɔnɔ n'i ye fɛn wɛrɛ d'a ma e yɛrɛ b'i sigi k'i bolo kɛ ta i da kɔrɔ tellement a bɛna min fɔ i t'a faamu parce que o t'a ka fɛn ye kosɛbɛ a y'i ɲɛsin min ma wa Ala ye min dɔnniya faamu Ala y'a d'a ma kullan numiddu haula'i wa haula'i min ata'i rabbik Ala ye bɛɛ sɔn ni a ka d'a ye cogo min a ye bɛɛ ye a ka d'a ye ka i kɛ cogo min a y'i kɛ ten donc dɔɔninkɛlaw wele mais k'a tɛntɛn dɔɔninkɛla jumɛnw de bɛ yen culture b'u la culture générale b'u la faamu b'u la u ye diinɛ faamu u ma dan o dɔrɔn ma mais u ye anw ka diɲɛ laban hakililaw n'a bɛ bɔ diɲɛ laban nation fɛ jiliw fɛ maaw fɛ minnu ko f'olu ka diɲɛ bɛɛ mara n'u ka hakilila ye minnu ko f'u ka hayimana de kɛ c'est-à-dire f'u ka mondialisation et puis k'a kɛ ni sira ye sira min fana tɛ dialogue ye dɛ mais sira min ye k'a imposer olu ka hakilila ka wajibiya ka imposer tɔw kunna dɔɔninkɛla minnu y'olu ka hakilila faamu k'a cogoba ka don a kɔnɔ ka silamɛya fana dɔn ni hakilila ninnu a ka kan olu de a sera ten sa nin n'a ɲɔgɔnw
ni hakila n'a ɲɔgɔn n'o ye laïcité ye o n'a ɲɔgɔn ani hakila wɛrɛw a ka kan olu ka ɲini ka tɔrɔsi jɔ u kan u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ denmisɛn n'a maakɔrɔ la ka u bila u ka baara kɛ u ka kuma u ka dɔ fara recherche kan u ka sɛbɛnniw kɛ u ka débatw kɛ u ka maaw bɔ fili la donc ni i taara tasawuri ye hakilila sɔrɔ ka baara daminɛ ni o ye an tɛ se ka foyi fɔ fo ka u fo o baara in na k'u encourager anw yɛrɛ fana bɛ nisɔndiya parce que o la an bɛna dɔn k'a fɔ anw ye jumɛn sɔrɔ khayru khalaf li khayr salaf alhamdulillah depuis 2011 anw bɛ nin baara in de la Mali kɔnɔ yan anw ma baara wɛrɛ bila nin sanfɛ an faw y'an bila min na an y'a kalan kɛ Mali kɔnɔ yan u yɛrɛ kɛrɛfɛ ka majilisu kɛ san caman ka tila ka madarasa kɛ ka tila o la ka taa kalan kɛ yɔrɔ wɛrɛw la ka na mais depuis an nana Ala ye an bila sira min kan ka faamuya dɔ di an ma yaasa k'o fara an faw ye min d'an ma a ye fitini min fara o kan yaasa an fana k'an sɔnni da o de kan dɛ nin yɔrɔ de don parce que an y'a faamu k'a fɔ waati bɛɛ ni a défi don waati bɛɛ ni a drapeau don min n'a kan ka kɔrɔtan wa a kɔrɔtabagaw de bɛ yen ka bɛn a waati ko ma génération ne t'i ka waati défi dɔn i bɛ sanjikɔrɔ wɔsi de la i bɛ baara o baara la sanjikɔrɔ wɔsi don m'a fɔ a man ɲi dɛ mais sanjikɔrɔ wɔsi don parce que e ka waati mago bɛ drapeau min na k'a kɔrɔtan e t'o dɔn yɛrɛ e kɔni bolo i bɛ baara la don o don i bɛ kuma la mais ka sɔrɔ drapeau in binnen don i t'a kalama donc anw ka waati défi anw ye faamuya min sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye bi jɔnw de kɛlen bɛ k'an bɛɛ lajɛlen minɛ hali ni diinɛ ko yɛrɛ tɛ nation jumɛnw de bɛ yen sababu jumɛnw de bɛ yen maaw jumɛnw de bɛ yen n'olu de ko wajibi f'olu ka diɲɛ bɛɛ minɛ a diinɛ sira kan o a nafasɔrɔ sira kan o a culture sira kan o a économie sira kan o tout f'u k'a bɛɛ minɛ donc an b'an yɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o hakililaw ni o maaw bolo kɔnɔ cogo min o baara ani o kalan ani o faamu ani o recherche o débat o kumaw o sɛbɛnniw anw y'a faamu k'a fɔ o de y'anw fana ka nin waati ninnu défi ye o de y'a drapeau ye dɔɔninkɛla kan k'i cɛsiri min kɔrɔ tali la donc o la kumala sugu na depuis 2011 fo bi alhamdulillah an ye fitinin kɛ mais hali bi en tant que an ni bɛ an na en tant que Ala ka kalifa bɛ an bolo yan'a ka se an ma k'a minɛ an na n'Ala sɔnna ma sira in an t'a bila parce que an b'a dɔn o de ye tiɲɛ ye wa bi kɛnɛ b'a yira an na k'a fɔ fana k'o de ye tiɲɛ ye sababu ye faamuyali kɛ alhamdulillah k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ komi ko in n'an ma wuli joona a bɛ taa k'an bɛɛ bolo dan wa an minɛlen don k'an to kutuba yɛlɛ la an ka misiriw kɔnɔ an minɛlen don k'an to zawiyaw kɔnɔ halakaw la an minɛlen don k'an to tɛrɛnbaw la mawulidu fitiri la k'a sɔrɔ an bɛɛ minɛlen don wa an bɛ waso n'an ka jama de ye n'an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin jama de b'an bolo anw bɛ se nin de la mais k'a sɔrɔ an minɛlen don fili hakili ka jamana yɛrɛ mara hukumu kɔnɔna la o kɛlen bɛ k'an bɛɛ lajɛlen minɛ an ka mun de bɛ jamana mara hukumu kɔnɔ an ka joli b'a kɔnɔ maa wɛrɛw ka joli de b'a kɔnɔ n'anw bɛ waso k'anw de ka ca mais an kan k'an ka caya k'an disi gosi n'a ye ka waso n'a ye jamana mara hukumu de kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ a sera ka bila o balansi kɔnɔ mais pacifiquement ni hakili ye ni dɔnniya ye ni faamuya ye n'a bɛ maa minnu kɔnɔ k'anw tɛ dɔwɛrɛ dɔn ayiwa an ta in kɔ k'a yir'u la k'a fɔ an b'o dɔn wa o kɔnɔna in na a bɛɛ b'o de kɔnɔ mais an tɛ se k'o kɛ ni violence ye an tɛ se k'o kɛ k'a sɔrɔ c'est-à-dire an bɛ tɔw rejeter k'u fili parce que an n'u tɛ hakilila kelen na la budda min qabulil akhar مع الاختلاف معه maa min n'a tɛ hakilila kelen na f'e yɛrɛ ka se fɔlɔ ka sɔn k'a fɔ nin bɛ yen wa Ala de y'a dan k'a latigɛ ani n tɛ diinɛ kelen na an tɛ hakilila kelen na sɔn o ma fɔlɔ n'i sɔnn'o ma ni faiblesse tɛ e la n'i dalen don i yɛrɛ la ko capacité b'i la scientifiquement k'a kunbɛn en ce moment i bɛ sɔrɔ ka sigi ka kuma kɛ n'a ye en ce moment i bɛ dialogue kɛ n'a ye en ce moment i bɛ argument di i bɛ yɛlɛ a sanfɛ kira yɛlɛla mɔgɔw sanfɛ sallallahu alaihi wa sallam ni nation tɔw sanfɛ ni o de ye donc Ala k'o nɔgɔya an ye
ama ina Allah subhanahu wa ta'ala fe sigini ala ka kunce herela doninkɛlaw bi yan komi anw ma wele k'an ka ayiwa fɛn caman fɔ laïcité kan an nana dɔnikɛlaw lamɛn hakili la an nana an balimakɛ sɔrɔ yan n'o ye docteur Tunkara ye mashallah an bɛɛ bɛ waso n'a ye an y'ale lamɛn an ye maa wɛrɛw lamɛn n'Ala sɔnna a ma tɔ minnu fana bɛ na inshallah an bɛna an wasa don olu ka hakililaw la ni don nana se don minnu n'Ala sɔnna a ma ko an kan ka hakilila wɛrɛ fara o kan an pɛrɛlen n'o don na n'Ala sɔnna a ma k'an ka hakilila fara o kan ala k'an bila sago sira kan ala k'an bila sago sira kan fɛn fɛn bɛ fɔ ala k'a kɛ ala sago ye fili minnu bɛna bɔ a kɔnɔ ala k'o yafa an ye min bɛ bɔ a kɔnɔ n'o ye ala sago ye an b'a ɲini ala fɛ o labaarali caya dɔrɔn tɛ mais fanga al-mu'minul qawi o labaarali ala k'o nɔgɔya an ye jamana ka basigi ala k'o nɔgɔya jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn u bɛ baara min fana na bi k'a dɔn k'a fɔ hakilila ɲuman de b'u la fo an k'o dɔn an kana bɛɛ kɛ waati bɛɛ an bɛ bɔgɔtili kɛ ka karili kɛ il faut que patience ka sɔrɔ an na kuma dɔw endurance ka sɔrɔ an na an ka se ka gɛlɛya dɔw kun kuma dɔw an k'a lajɛ nin man ɲi a bɛ bɔ a la cogo di ka sɔrɔ an ma kari ka fili kuma dɔw an k'a lajɛ nin ka ɲi an b'an sɔnni sigi o kan cogo di pour que dɔ ka fara o ɲali kan an ka hakili to nin bɛɛ lajɛlen na yaasa an bɛ ka baara min kɛ a ka kɛ dilanni ye a kana kɛ tiɲɛni ye wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin an balimaw nin dun ye Abubakar Yakubu Dugure ye nin de kɔfɛ Elhaji Banjugu Dunbiya ye mɔgɔ min ni diinɛ ko fɔra yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra Jamiatul al-Sunna maaw ye o a kɛra Amsaruw ye o taabolo n'u wulila madama ni ala ko don Banjugu Dunbiya kɔni bɛ y'a kɛnɛ kan a tun bɛ nin kɛnɛ in fana kan seereyaw sɔrɔla fɛ k'a lase malidenw ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka Elhaji Banjugu Dunbiya fana ka seereyaw lamɛn ka kɛɲɛ ni laïcité kun kan ko kibaruya ye asilamɛ wala k'an bɛ sababa ma an bɛ segin ka salamu di tun ni minnu ye maa kunnandi ye tuma dɔw dɔw b'a laminɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu parce que an sigilen don bi an bɛ kisi de ɲini ala ma n'aw kisira an bɛ hinɛ ɲini ala ma n'aw hinɛna an bɛ barika ɲini ala ka barika don an n'aw la sigi kun ye min ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye nin ye sigiw la sigi kunnandi dɔ ye sabu an bɛ diinɛ min na o de tɔgɔ ye ko silamɛya hadamaden ni ala y'i dilan k'i kɛ maa ye ka hakili d'i ma i k'a dɔn fɛn bɛɛ la ne ka kan ni nin ye walima ne man kan ni nin ye n bɛ mun kɛ n ti mun kɛ n ka kan ni fɛn jumɛn ye n man kan ni fɛn jumɛn ye hadamadenya yɛrɛ dilanlen don fɛn min kan o de y'o ye parce que hadamaden de bɛ kunun dɔn a bɛ miiri bi la a bɛ miiri sini na jango fɛn wɛrɛ faralen don anw da kan n'o ye silamɛya ye ala min y'an da k'an kɛ silamɛ ye o ye fɛnba ye o ye ala ka hinɛ belebele ye maa dɔw tile ni alakira tile bɛnna sallallahu alaihi wasallam olu ma kɛ silamɛ ye mais alhamdulillah anw m'a ye an ɲɛ na nka an dara a la wa an tugulen don a kɔ wa an sɔnnen don a ye ni sigi an bɛ a organiser baw fo k'u barikada n'o ye urwatul wuska jama ye k'u fo k'u barikada parce que jamana min n'an b'a la n'o de ye Mali ye an bɛɛ lajɛlen faso de don a ka jɔ o de y'an bɛɛ ka laɲini ye n'a fɔra ko ala bɛ ɲininkali kɛ jamana jumɛn ka diɲɛ bɛɛ dan anw b'a fɔ ko Mali mais kow ka di ala ye cogo min ala b'a kɛ ten an bɛ jɛkulu in fɔ k'u barikada u ka nin hakili na i la parce que mun na fɛn dɔ de bɛ yen a bɛ ka fɔ anw wolola ka sɔrɔ a b'a la ka fɔ n'o de ye ko jamana min n'an b'a kɔnɔ Mali ko pays islamique tɛ ko pays laïque de don ɔhɔ an y'a mɛn an y'a sɔrɔ a bɛ yen mais a ka kan bɛ waati min na sisan ne hakili la
fɛn caman kun bi jamana in na bi fanga min b'an kun na u ye yɛlɛma don a caman na dɛ jamana ka intérêt tɛ fɛn o fɛn na a caman yɛlɛmana dɛ jamana ka balawu bi fɛn caman na sɛgɛsɛgɛliw y'a sɔrɔ k'a fɔ nin ko in tɛ hɛrɛ ye jamana ma jamana ko bi anw bolo fo an ka san t'an ka jamana janfa mais min ka bon jamanaden ɲuman bolo min ye silamɛ ye a t'a ka jamana bila wa a t'a ka diinɛ bila dɛ ni ko nana a b'i yɛrɛ di a ka jamana kama a b'i yɛrɛ di a ka diinɛ kama le mot laïcité anw bɛ ɲininkali kɛ anw minnu ye silamɛw ye fɛn dɔ de don parce que mɔgɔ ɲi o ye i ɲi ye i jugu o ye i jugu ye wa ala ye sɛtanɛ jira anw na ko an jugu de don ka tila ka yahudiyaw jira an na ka tila ka nasaraw jira an na ka tila ka an kofɔ an yɛrɛ ye muhammadu rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaa'u 'alal kuffar ruhamaa'u bainahum muhammadu ni a nɔfɛ mɔgɔw bi cogo min hinɛ min bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ ala y'o fɔ an ye a tila ka yahudiyaw fɔ anw ye ka tila ka nasaraw fɔ an ye ko anw ma lan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum yahudiya ni nasara k'u ti kɛ anw fɛ u ti diɲɛ ni anw ka foyi ye ko fɔ kuma min na n'an y'an ta bila ka tugu u ta kɔ mais ni fɛn dɔ nana o la n'a fɔra ko kuma nana anw bɛ ɲininkali kɛ laïcité a bɔra min jɔn nana n'a ye silamɛw de nana n'a ye kafiru de nana n'a ye yahudiyaw de nana n'a ye tari nasaraw de nana n'a ye walima kuma in yɛrɛ bɔra min hakilina in bɔra jɔn de la hali mɔgɔ sigalen don maa min na k'i jugu don n'a ye bɔra ni dumuni ye dugu kɔnɔ ka n'a d'i ma i b'a sɛgɛsɛgɛ ni poison t'a la o kuma na fɛn dɔ de nana ni kuma in nana o la a ka kan anw minnu ko k'an ye silamɛ ye anw k'a ka laïcité kɔrɔ dɔn o la ni jɛkulu in ye dɔnnibaaw wele o la ka karamɔgɔw wele minnu b'a dɔn parce que mɔgɔ dɔ bɛ kunu dɔn o ti bi dɔn mɔgɔ dɔ bɛ bi dɔn o ti sini dɔn mɔgɔ dɔ bɛ ko dɔ dɔn a ti ko dɔ dɔn bon minnu bɛ laïcité in yɛrɛ kɔrɔ dɔn kɔrɔ min don parce que kan dɔ de don ne ka kan dɛ tuma dɔ maa caman bɛ taali in kɔnɔ min ka kan dɛ mali yɛrɛ kɔnɔ laïcité ne hakili la mali bi kan o kan fɔ fulakan tɛ bamanankan tɛ kɔrɔbɔrɔ kan tɛ o kuma an ka jamana ka kan tɛ laïcité a ka kan anw minnu ko an ye silamɛw ye anw k'a dɔn a kɔrɔ ye di a bɛ laɲini jumɛn nati minnu nana n'a ye o nana n'a ye hakilina jumɛn na yala a b'anw fɛ yan cogo min o de don wa min bɛ fɔ anw ye yala o de don wa ni urwatul wuska mɔgɔw ye an wele o la ka dɔnnibaabaw wele minnu bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye an k'a dɔn ko in a ka kan wa a man kan wa a nafa jumɛn bɛ silamɛya kan a tɔɔrɔ jumɛn bɛ silamɛya kan parce que silamɛya mana ni foyi ye fo min bɛ na ni hinɛ ye ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen ma silamɛya ka hinɛ tɛ kafiru dama ye silamɛya ka hinɛ tɛ silamɛw dama ye arahamani nɛɛma bɛɛ b'a kɔnɔna na donc silamɛw fana bɛ balo o de kɔnɔna na donc an bɛ urwatul wuska mɔgɔw an b'o fo an b'o barikada u ye nin min laɲini n'o de ye an bɛɛ ka don da kelen fɛ maa ma ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallama an bɛɛ lajɛlen ka an bolo di ɲɔgɔn ma nin jɛkulu in dalen tɛ jamakulu kelen ka ko tɛ ninnu ye wahabiyaw ye o tɛ ninnu ye tijaniyaw ye o tɛ ninnu ye kadiriyaw ye o tɛ ninnu ye shazaliyaw ye o tɛ maa ma ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wele bilalen don an bɛɛ lajɛlen ma wa an bɛɛ ye silamɛw ye wa an bɛɛ ye maliyaw ye wa an bɛ ko in kɔnɔna na koyi ala k'an bɛɛ sawaba ma ala ka ko in ɲɛ ka d'an ma an mana waajuli kama anw tɛ conférenciers ye karamɔgɔbaw bɛ yan minnu b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan an na k'u ye k'u lamɛn tari an yɛrɛ na faamu dɔ sɔrɔ ko in kɔnɔna na a ka ɲi wa a man ɲi wa kuranɛ ye mun di hadisa ye mun di an nana o de lamɛnni na n'an b'o ɲɛna ka kuma d'an ma an b'o fɔ an b'o barikada ala ka hɛrɛ k'an n'o ye ala k'an n'o wasa ala ka kɛnɛ ɲuman sigi ala k'an ɲuman wele ala ka jamana basigi ala ka hakilisigi di jamana ma wasalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. An balimaw nin tun ye Alhaji Banjugu Dunbiya ye nin bɛɛ de kɔfɛ a bɛ i n'a fɔ ngalonmayira
min ye an karamɔgɔ kɛ kuntake ye ale fana bɔra ka ɲɛfɔli kɛ diinɛ kɔrɔlen tigilamaw yɔrɔ la n'an ye sunamaw lamɛn fo ka olu fana lamɛn walasa aw ka se ka faamuyali kɛ minnu y'a jira k'a fɔ olu ye diinɛ kɔrɔlen taamabaw ye olu tɔgɔ la kunta ye ɲɛfɔli k'a la an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'a ka seereyaw lamɛn wa. le leader jeunesse tɔgɔ la Mali silamɛ tasira kɔrɔ denmisɛnw tɔgɔ la an b'a fɛ ka dakuruɲɛ fila min di alisilamɛw ma o de ye a ka kan an ka baara kɛ ni hakili ye kosɛbɛ n'an ye baara kɛ ni hakili ye insha Allahu ta'ala an ka kɛta bɛ bɛn Ala dungɔ ma wa an bɛ lafiya an ka ɲɛnɛmaya la o tɛ se ka sɔrɔ fiyewu fo an ka miiri an ka taasi an ka se ka an ka kɛta dɔn ka sɔrɔ k'a kɛ an ka nin jamana in kɔnɔ yan jamana min to a ye ko Mali silamɛya tɛ kura ye o Mali silamɛya ye kɔrɔlen de silamɛya man na bi fo de ka faamuya o kunungo an ka ɲɛmaaba minnu sera ka silamɛya sigi ka sɛbɛnniw kɛ ka sariya bila a minɛ bɛɛ kɔnɔ fo ka adamadenya dilan ka ɲɛ n'u ŋunana Ala la su in na dugu ti jɛ ni Ala ma sɔn olu ma ye fɛn min m'olu bali u ka baara la o bɛ se ka bi tile mɔgɔw bali cogo di f'an ka miiri ka taa si min bɛ maa kamana gɔ kokura o de Alakira sallallahu alaihi wa sallam y'a sabati a ko ni muhuru mandenw b'a ɲini a fɛ n'a ka ɲɛma ye ne muhudu ye a yɛrɛ k'a ka ɲɛmaw bonya mana ata amirahu fakada ata'ani maa ma y'i ka ɲɛma bonya i ye ne muhudu bonya wa mana asa amirahu fakada asani maa ma y'i ka ɲɛma kota i ye ne muhudu kota bi Mali silamɛw ka bɛnkan na majlisul a'lal islami haut conseil islamique a ɲɛmaaba ye a Cheikh Satan Madani Haidara de a n'a jɛw anw ye denmisɛnw ye ne bɛ haut conseil la anw y'u denw de an y'u ka kalandenw ye an b'u nɔfɛ haut conseil kamina fɔra ko jamana sariya sunba bɛna yɛlɛma haut conseil ma hamini foyi ye lahara bɛ jɔ Ala ɲɛkɔrɔ ni silamɛw ka maslaha tɛ n'a ma ɲɛ ko sariya sunba bɛ yɛlɛma a tɛ yɛlɛma maa kelen si kɔnɔ siɲɛ fila i ɲɛna a tɛ yɛlɛma ka caya a yɛlɛma ko kelen bɛ se ka san 40 san 50 kɛ o tuma Ala de y'anw kɛ silamɛw ka kumada ye bi k'an ka silamɛw sen n'u bolo ye bi an ka kan ka mun kɛ walahi haut conseil ye min kɛ a kɛra anw ɲɛna haut conseil y'a jɔ a jɔyɔrɔ bɛɛ la nka haut conseil jɔra mot laïcité kunna u y'a ye a bilama a tɛ ka silamɛ bali a ka foyi la a tɛ ka silamɛw bali u ka kalan na a tɛ ka silamɛw bali u ka seli la a tɛ ka silamɛw bali u ka madrasa a tɛ ka silamɛya bali foyi la nka n'an ko an b'a wajibi tufan bi kɔlɔlɔ min b'o la haut conseil b'o dɔn ka tɛmɛ minnu filɛ kunfɛ kuma na kan minnu filɛ kunfɛ kuma na olu tɛ sariya kan o Alakira sallallahu alaihi wa sallam y'a sabati bɛɛ lajɛlen ye al-khuruju anil imami haramu silamɛ ɲɛma ni silamɛw ko an y'i kan ka ɲɛma ye ni bɛnkan sabatira o kan n'i bɔra o tigi ɲɛfɛ silamɛya y'o haramuya wa i bɔra yɔrɔ min na siri tɛ fasika i bɛ juge de ko fasiko silamɛya la i tɛ foyi ta ko Alakira b'a ta i tɛ foyi ta ko silamɛya b'o ta donc mɔgɔ dɔw de bɔra imamu ɲɛfɛ mɔgɔ dɔw de bɔra haut conseil ɲɛfɛ ka taa u ka bɛnkan ta u y'a dɔn n'an dɔra tiɲɛ jamakulu kɔ n'an dɔra haut conseil kɔ an mago bɛ tiɲɛni min na ji jukɔrɔ a tɛ se ka kɛ haut conseil kuma n'u fɛ a ye sabali n'a ta ye Ala ko ye an k'a dilan foroba minɛ kɔnɔ u ko ayi anw da in tɛ sɔrɔ o kɔnɔ u b'o baara de la o tuma anw mago b'an ka bi la an mago b'an ka sini na nka anw mago b'an faw n'an karamɔgɔw la dɛ walahi la ilaha illa huwa anw tɛ don maa si fɛ fili la silamɛya tɔ gansan ka sin k'a fɔ ten sariya silamɛya kuranɛ sariya k'a sɔrɔ e labɛn tɛ o fɛ Mali bilama an ka ɲɛmaabaw y'a fɔ kerecɛnw bɛ yan ayiwa silamɛw bɛ yan an yɛrɛ silamɛw ye taabolo caman ye malikiyaw bɛ yan wahabiyaw bɛ yan siyaw bɛ yan n'i ye Mali tribunal di anw ma bi ka kiri bɛ di jɔnni ma anw malikiyaw wa a bɛ di siyaw de ma wa a bɛ di wahabiyaw de ma wa o yɛrɛ an yɛrɛ labɛn dɔ fɛ gafe si ma se k'o na fɔlɔ Mali bɛɛ jɔnni ye sɛbɛnni k'o kan ka sin k'an ta ka taa an bila fawda la ka sɔrɔ k'an kɛ fu ye k'an kɛ yɛlɛko ye an bɛ ko dɔw ma anw ɲɛlen dɔw ma an bɛ ko dɔw ma donc o la n bɛ min fɔ silamɛ bɛɛ k'a dɔn maa minnu filɛ ka nin ɲini Ala y'a seere ye u m'a ɲini silamɛ sariya kɔnɔ al-muslimuna ala shurutihim silamɛw b'u ka sariti kan an ka ɲɛmayaso de ye haut conseil ye filɛli kɛ silamɛw ka maslaha la a ye bɔda sɔrɔ an ka kan ka fɛn fɛn sɔrɔ n'o y'an ka hɛrɛ ye n'o b'an jiidi haut conseil y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini o kuma silamɛ foroba jamakulu k'a fɔ dɔw ko kuranɛ sariya ka na jeunesse leader mɔgɔw sigilen filɛ olu ko k'u t'o la ayi minnu bɛ k'a fɔ u ka silamɛya man kɔrɔ n'anw ta ye u tɛ kuranɛ fɛ ka tɛmɛ anw kan u tɛ silamɛya dɔn ka tɛmɛ an kan u t'a fɛ ka tɛmɛ an kan mais an faw de miiri la miiri cogo la min n'an ka jamana ka lafiya b'a la bi diɲɛ bɛɛ ka lafiya b'o de la bi o tuma anw y'a dɔn n k'o de nin kɛ ka kan wa an b'o de lapasa an b'o de la bi an b'o de la sini an bɛ fɛ jamanadenw ka kunu Mali jamana kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yan n bɛ don o de kɛ n ka kuma dacɛ silamɛ o silamɛ n'i m'o faamu sabe kuma dɔw de bɛ mago sa i ye maa dɔw de bɛ yan hali bi taabolo lapasa kama olu ma sɔn fiyewu
hali bi silamo bele jele farale nyonga ka sobadla olu ma jeno fiu o jama kulu fitini ni minorité do kande alamo kanda kirama wati be silamo ko foroba jebi malu cugodi silamo ko foroba jebi cecugodi o do lu ka hadafu anu be barala ñu vambu do me anu hakli mawde an va yangala alakra sallallahu alaihi wasallam annane madina shakh atiyan ya fussa alakra nane madina yi hikma bara do ka joni mi saka ko alakra te qur'an sharia fe ay misaqul madina min sabe dusturul madina ako yahudiyo aka hakabe ya chrétien ako hakabe ya bul sono ako hakabe ya silamo aka hakabe ya al haqqu liman zulim nim hodi do koti ambe bi jaga joni ngele ni mamin tonyona joni be sharia do joni be islamiyya do ngata mum hoduka o do ya soro madina ko de ko ma ko hodi bismillah la ya al amru amruka wa sha'nuka koyitay ni ko ku ni ko banangu o bi yamla nga bani qorisata ko ko dugu kerefe bani kaynuka ube dugu kerefe khaybara be dugu kerefe bani nadiru be dugu kerefe ala kala bi faka dina ka tayoro ja ya jugo de keka mo yini ko bi fanga belena ningu ka yamla bi yamla me anga faranyo nga adla akana keta ya bulo da dusuka ayina u yera ka furuba jedla o do mado nana o keneka ni furuba ko te olu bi talla harotna nga furuba ko dlale ala sona o de kera sababu ye salam ala kera sababu magop memina o nyena do gerela la ko jambe ga mi fo ceina ja ote anaka bigere nyona konnana apuma cugo na ma bunye cugo na ma blasara cugo anga la jina hakiliye o de kera sababu ye islam yadem o kuma islamu ambo deka ala kera sababu yo hikima bade mi ke islam yadem halibi an fa yo de jirana ambo deka bi wo ambo deka shini wo on de jamba islam yayina kamali hoko sai jaba ko parce que hoko sai nyema ne te tabulu kele hoko sai nyema e malikiya e wahabiya kibi hoko sai tien demunu vabi moloku baloneto onde an fawti maluka baloneto otike amba nyede don wallahi ni qur'ane dina kini muluma hoko sai nyema ya so folo shaka chorna hadi cham tijaniya do ni wolo la vaw ya kadiriya wi menin nane bamako nyanyi ni kataye katen durun kumere kur ka so ka foka barka ni ka dugo nyina nebi na dina baraw damene watu na ka wajuli damene arjone telo law do chaque mamu digo de islam ko ma nyemay ne ya nyini kaye foka biro kono na ni nyonje bonye kama foli chugo ni bonye wala ko ma ko abe ko mete ne donde ko ne ka kalande de ko ne to ko tuka dede ne kala na zara kayna kuntala ko kala ngoro de la ne ka kalande de ado ni alimami min be nyove nen derke min be nyove yusuf togo alimami do tabakoro bamako abalone do fana shere be bako mais an ya bonye mais bi an va anga karamogo anga manyema maliki yu certain no hadra de kar salamogo manyema amba foka tomi blaya ni mawo mama bonye ni mama manga nyema bonye ni kera nyema nayi bonye ala kada barka do ana ambe ya mali be ya wambe mbe ya andina sabio ala tambe fa nyove nu ma fa bonye nu manga nyema bonye dawru be kana sayati bina dawaranu insha Allah taala turudo ko bi yelama on balone do ya ni mawma yakne ni nyema ya seri man nanduguri la ala kana barka do ana assalamu alaikum warahmatullah ambalmaw nin tunye Abdoulaye Kuntaye abe fomi mako islam authentique oluka yeta de tunye ninye katolike laïcité kunganko kibaro yaka nga ambe laydu dawma ni alaye shini do kibaro jirana minye Sherif Ousmane Madani Haidara denge ale fana tunye barosigi ke ni laïcité koka wa foka se sunama yɛrɛw ka jetraw chamama aw bena famiyali ke shini inshallah ambalmaw kunungo kuchala dugu kononana nin kɛra dabalbanko badi kulu min sigilen do kuchala ka ubara nan ko ma ko sonsoribugu o sonsoribugu kulu in a bɛɛ tali kɛ an balimamusow de la hali ni a y'a sɔrɔ an balimakɛw kɔni bɛ dɛmɛ don nga sonsoribugu ye kulu min n'a dili donnen do kucalakaw bara kosɛbɛ ninnu tun ye dusumakasi bɔliba de kɛ ka taa u yɛrɛw ka lakanabagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw ka dagaba min bɛ kucala ka taa o daminɛ a jirala k'a fɔ maa dɔ bɛ na ale wele tɔgɔ de ye ko Adama Jalo ko ni tura la i t'a bɔnɛ o ko n'a y'a sɔrɔ Asimi Goyita de ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ye Mali la ko olu ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba kucala ye ko a bɛ komi o de ye Adama Jalo ye Adama Jalo kɔni ni tura la a b'i wele fanga bonda la wa ni maaw ma wuli ka magwɛ ni dabali ni fɛɛrɛw do i ma a ka ca Ala fɛ i na taa kucala kasobonba la ko nin sɔrɔla ko de senfɛ a yɛrɛ furumuso ko de ye dajuguya walew ta k'a lase musow yɛrɛw ka kuma lasela min n'a b'u ka kibaruyaw ganse kucala n'a maraw kɔnɔ dajuguya wale min taara ka ɲɛsin o ma ko a jirala o bɛɛ de kɔfɛ Adama Jalo fɛ ko
musow ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ko taara ka taa ale muso de bugɔ fo a jabala la a y'o weleli min kɛ kiri la a ko ni ma taa wɔyɔ kɔ kucala kunungo an tɛ fara ɲɔgɔn kan an ka kucalakaw lamɛn wa malidenw aw na se ka faamuyali kɛ nin na cogo min na a ko nin kɛra lahawta jamaba de ɲɛna kunungo polisiw ka daga la an ye seereya minnu sɔrɔ o seereya ninnu dɔw filɛ mina da se an ka bi nakun ma mais ko yɛrɛ jubaju yɛrɛ ye min ye n'an tɛ ka lamɛn kucala kɔnɔ yan n'o de kɛra sababu ye ka gɛlɛya don kucala kɔnɔ bi ka fitinɛ don kucala kɔnɔ bi n tila ka da se o fana ma ni y'an selen ye ya bi cɛ dɔ bɛ anw ka sigida kɔnɔ bi ko Adama Jalo ale ka bon ni kucala maire ye bi a ka girin ni kucala gouverneur ye bi ka da kan ale bi yɔrɔ min na bi ale ni kucala fama bɛɛ de bɛnnen don ko kan bi n'ale ye min kɛ ka ban ala bi y'o kɛ parce que munna an b'o fɔ Adama Jalo ni don min jala ya bi bɔ an ka kare kɔnɔ ka fierté kɛ ka don kare kɔnɔ k'a fɔ ko bi kɔni ko karisa bɛ taa bo kɛ ka so bon palan kɔnɔ n'a y'o fɔ sɔgɔmada fɛ yanni 3 heures cɛ convocation min na d'o tigi ma a nana ni dɔ de ye bi an yɛrɛ ka tɔn ganzelikɛla min b'an ka tɔn ganzeli kɛ a tɛ don mɔgɔ si ka so a bɛ Sontorobugu de kɔnɔ a tɛ don mɔgɔ si ka du kɔnɔ micro de b'a bolo kumakan de bɛ bila micro la ka d'a ma a bɛ yala ka taama kare kɔnɔ ten dɔrɔn bɛɛ b'i to i ka so k'a ka kumakan lamɛn o ye a ka o yala min kɛ Adama Jalo a nana tɛmɛ Adama Jalo ka kare kɔnɔ parce que an bɛɛ bɛ kare kelen de kɔnɔ Adama Jalo muso de bɔra k'a ka porte dayɛlɛ ka na jɔda la a ye muso ta a tɔgɔ ma a y'a wele a ko Worokiya muso y'a kɔfilɛ a ko Worokiya n'i b'i ka ganzeli la n'i donna ne ka kare kɔnɔ bi ta kɔ n b'i ba tantɔ kɛ tan k'i fa tantɔ kɛ tan muso y'a kɔfilɛ a y'a lajɛ a ko ne nakun tɛ e ko ye ne bɛ n ka ci de la muso tɛmɛna n'a ka baara ye a tɛmɛna ka taa ka ganzeli kɛ a ye o banni fanɛni min kɛ ni muso ma kuma fɛ donc muso tɛmɛna n'a ka baara ye an b'an ka o ganzeli la an bɛ an ka réunion kɛ a y'a cɛ wele k'a fɔ a cɛ ɲɛna ko an ka ganzelikɛla taala don ale ka so ko ka taa bɛn ale ka so ko ka taa ale bugɔ ale ka so ko fɔ k'a banna hali ni ganzelikɛla ma kuma ta da nin da a ye muso wele muso y'a kɔfilɛ a ye muso ba n'a fa nɛni k'a kana s'u ka kare kɔnɔ tuguni ka ganzeli kɛ muso ma hali mot place ka d'a ma a ye nkalon de da muso la seerew bɛɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ u ye convocation tigɛ ka taa di muso cɛ ma ka muso cɛ minɛ ka na polisi mobili yɛrɛ de wuli ka taa don polisi mobili kɔnɔ ka na datugu n'i y'an selen ye ya bi an selen ya o de kama muso de ye nkalon tigɛ ko ale muso ɲɔgɔn de taala bi ale ka so k'ale bugɔ a cɛ fana taala papier polisiw ta ka taa a ko ko muso min y'a bugɔ ka taa o muso in cɛ de minɛ ka na datugu maintenant aw nalen ni sisan cɛ an ɲɛ b'a la bi a mɛnna yala an ni mɔgɔ dɔ kumana wa an ni faama dɔ kumana ou bien o ye jumɛn de fɔ a ye a datugulen ni sisan cɛ anw sigilen bɛ commissaire de la da la a datugula sɔgɔmada fɛ depuis sɔgɔma fɔ sisan an bɛ commissaire la da la yan kuma jɔlen ma f'an ye an fana bɛ yan population de bɛ yan an tɛ taa so dɛ n'an bɛ si yan an bɛ si yan n'an bɛ tile yan an bɛ tile yan an ka tilelaw bɛ n'an sɔrɔ an ka darakaw bɛ n'an sɔrɔ an ka surafanaw bɛ n'an sɔrɔ yan an ka minijiw b'an sɔrɔ yan en tant que nin fana ma labɔ anw fana tɛ taa so parce que a kun bɛ ci min na a kelen ka ci tɛ dɛ sigida ka ci de don ɲɛmɔgɔ de y'a bila a la sigida bɛnkan de don k'a bila a la ka bɔ ka ganzeli kɛ n'i y'a ye an ko n ko Adama Jalo ni faamaw bɛnkan don an b'a fɔ dɔ wɛrɛ kama dɛ a fɔ kun tɛ dɔ wɛrɛ Adama Jalo bɛ baara min na yala faamaw tɛ se ka sɛgɛsɛgɛli boli a kan wa faamaw ka sɛgɛsɛgɛli boli Adama Jalo yɛrɛ kan ka ko in sɛgɛsɛgɛ u ka sɛgɛsɛgɛli boli Adama Jalo yɛrɛ kan ka Adama Jalo sɛgɛsɛgɛ n'i y'a ye kucala kɔnɔ bi Sontorobugu mɔgɔ ni maire tɛ ka ɲɔgɔn faamu a bɛ sababu ye Adama Jalo kelen ye ani Abɛli n'i y'a ye bi Sontorobugu mɔgɔ ni gouverneur ma ɲɔgɔn faamu a bɛ sababu ye Adama Jalo ni Adama Jalo kelen ye n'i y'a ye Sontorobugu mɔgɔ ni kucala faama si ma ɲɔgɔn faamu a bɛ sababu ye Adama Jalo kelen ye an y'a min fɔ u ka Adama Jalo de sen bɔ anw ka ko in na pewu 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 déjà kuma bɛɛ a bɛna faamaw de nɔfɛ ka na faamaw labɔ ka taa fili adamadenw na ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jubaju kunu renfort de tun bɛ anw ka sigida kɔnɔ kunu polisiw de kɛla ka polisi mɔbili fa kunu ka taa don anw ka sigida kɔnɔ kunu n'o ye Sontorobugu ye o tuma u ni géomètres de bɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa k'u bɛ taa sumali kɛ anw de y'a yira k'a fɔ u bɛna sumali min kɛ an ma ban sumayali ma jɔn de y'aw ci u ko gouverneur de y'u ci n ko bon an mago bɛ min na ni aw nana an ka sigida kɔnɔ a bɛ fɛ ka na baara kɛ Sontorobugu kɔnɔ ni maire ka ci de don ou bien ni gouverneur ka ci de don an mago b'a la mɔgɔ min y'aw ci o tigi ka papier kɛ k'a ka signature k'a kan k'a di aw ma a kana di sigida ɲɛmɔgɔw ma u k'a dɔn k'a fɔ maire de y'aw ci ou bien gouverneur de y'aw ci aw bɛna yɛlɛ tɛrɛn kan a bɛna nin baara in kɛ
ngona una no de anga nyamo makaba kala te kuma chama te bebi do basika sokona aba ka barake ambalmaw nin tunye kuchala ka sharia ye kunu ye min lase kuchala yɛrɛ polisiw ka daga min bɛ kuchala kɔnɔ nga nanye sharia wɛrɛw sɔrɔ ka bɔ hali adama jalo yɔrɔ la walima n'a b'a fɛ ka dantigɛli kɛ dokibaru kɛnɛ kan a bɛ se k'an wele 78 69 13 16 n bɛ segin a kan ni a y'a sɔrɔ adama jalo min ko fɔra do kibaru in bɛ ka lase kucala n'a ye kibaruya mɛn walima n'a nɔfɛma min ye kibaruya mɛn a k'an wele 78 69 13 16 n'an ye seereya jɔnjɔnw sɔrɔ ka bɔ a fana yɔrɔ la o bɛ kɛ sababu ye ka malidenw caman de sɔn hakilina ni faamuyaw la nin tun ye kibaruya ye an ye kibaruya min bɔ kucalakaw bara bi do kibaru kɛnɛ kan an balimaw anw fɛ mali kɔnɔ yan n'a fɔra diinɛ ne ma da la k'a fɔ duguba bɛ walima dugumisɛn bɛ diinɛ tɛ matarafa dugu min kɔnɔ dugu bɛ anw fɛ yan soninge dugu don anw yɛrɛw taara ye a bɛ sanji 2 ɲɔgɔn bɔ bi an ko de ma ko jalane n'a fɔcogo ɲɛna o jalanekaw u tun ye wele min bila anw ma kibaruya ɲini ani kunnafoni ganseli siratigɛw la o tun ye u ka ala wele yɔrɔ min bɛ yen n'o cira waati tɛmɛnen ninnu na ka kurakuraya Dramelakaw ani Sakolakaw olu de ka ca kosɛbɛ jalane o de senfɛ Sakolakaw kɔni ye wulikajɔw caman kɛ ka se ka alawele bon min tun bɛ ka se k'o yakubaya k'o kurakuraya min ye Dramelakaw ye ninnu fana ye misiriba de jɔ ne ma da la k'a fɔ ni misiri ɲɔgɔnna bɛ Bamakɔ yan hali an ka sous-région in kɔnɔ bamananw ko mani ye mani mɛ sidema labɔli kɛ u y'a jira k'a fɔ kalo in tile 27 janvier kalo tile 27 Dramelakaw ye misiri min jɔ ko a misiri koromo karili baaraw bɛna boloda jalane kɔnɔ nka hakilijigi bolo ma misiri in kɔni an bɛ don min na i ko bi a baaraw kɔni forila an balimaw an ka kibaruyaw bɛ jujɔn waati min na an y'a da u tulo kan ni a y'a sɔrɔ farafinya ani golofinya o ye maaw hakilina ye o dɔ ye Aziz Traore sifinaka don a ye ɲɛfɔli kɛ ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen don koyi a ko ni farafina jamanaw tun sɔnna ka u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw makara nanzara lakaw bɛ ka min da farafinw kan u yɛrɛw ka gun kan ko ale ma da la k'a fɔ o baara in na se ka ɲɛ sɔrɔ a kɔni ye kuma caman fɔ ni y'aw nanzara kan fɔlaw ɲininka an ko Aziz Traore taabolo min b'a la o de ye panafricanisme ye ka kɛɲɛ n'a ka bi do kibaru lasew ye n'o bɛna desanburu kalo tile 20 ma an tɛ fara ɲɔgɔn kan wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka Aziz lamɛn n'o kɛra aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ ni Aziz lamɛnra bɛɛ nka ni ala ye sini kibaruyaw jira na aw ni ne kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka Aziz Traore an ka dantigɛli n'a ka kɔrɔfɔkaw lamɛn. Et pas quand tu fouilles. Faut ni ko kiyo kuma la ba fiye ko ayi, c'est le français qui est la langue d'expression officielle. Ango ko kala bunu joma ko langue officielle ni langue d'expression officielle te kele ni rek nga ke sababu ka tro kambla. Sa bi woro ni flali santé ni woro do ala kan abla. Mo way. Akuma kan abla. Langue d'expression, langue officielle, langue toi d'expression là. Ni yere sababu ye ka yira ko an kan ngani kan bla kere fa antise kan yere ye ni kono ke chuko tala. Ka tuwabu kele ku genga bo aga faso la. O te ko jugu yo kenema jugu keleli o ti geleya yi. So wono jugu re keleli ga jugu na be. O te? Oh, an ye Faransi gen tiendo o be kan. Mais wakati sera si zanko an yere ka bo français ala o de bi ka ke fereke. An yere ka so an ga bo ala quoi. Ko nyagami yoro be ka ke yende. Maintenant, ni ye ka nga kan tali e bala. Abena ni yoro de la. Ko mo chama be bien a hakli kan. Fo hakliman do kan la wuli. Ni doranga jamana sugubaw la kata dugubaw la iba e kan kan de talendo bala. Donc wale yali la an ga kan talendo bala mais ni ye gafe o laje an ga kan talente bala. Gafe de dun talendo ko o yira fampe. Donc abena fo ni be gidron sanfɛ. Yoro jana ibe ji e ko a gidron be ji sanfɛ. Peut-être jibe gidron sanfɛ. Oh ni sara yoro la ibta soro jite. An ga tukabu kan ko betende. Ni be jamana wɛrɛ iba e kan ye tukabu kan fo jamana ye. Mais ni nana jamana kono tukabukan te ibina soro tukabukan yɛrɛ mandan ye. Oh comme abo ten cogo la. An ko la sisan ko ka an ka kan
papier min be adamadenw de b'a sɛgɛ o sɛbɛn fura foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ min y'a yɛrɛ sɛbɛn adamadenw de b'a sɛbɛn o de la k'an ka kan welelen don ko ka kunnasigiya ne ko n k'o tɛ dɛ kanw t'u yɛrɛ wele k'u kunnasigi mɔgɔw de b'a kunnasigiya mɔgɔw de ma gafe in sɛbɛn wa mun y'u bali k'an ka kanw don a dɔw la a bɛ yira k'a fɔ i n'a fɔ an bɛ kɛlɛ min na an tɛ ka ɲɔgɔn faamuya a la mɔgɔ minnu ye gafe in sɛbɛn an bɛ réseaux sociaux tile de la tubabu t'a si la wa a si ma bɔ tubabu kabila la mais munna tubabu kan sɔnni sigir'o de kan donc an ka kɔn an ka yira nin yɔrɔ in an tɛ sɔn nin ma a ma fɔ fana ko tubabu kan kana kalan k'a kana fɔ la o tɛ an bɛ faransi yɛrɛ min fɔ ni faransi tun b'a ka kan don ba la yala anw ka professeur baw tun bɛna taa kalan kɛ français la mais munna an y'o dɔnniyaw sɔrɔ an bɛ tila tuguni ko k'o yɛlɛma an ka kan na o bɛ kɛ gɛlɛya ye donc a bɛ i n'a fɔ walikan kalanni n'a min kun m'a yɛlɛma a bɛ mako sa fugula min don i kunna a dɔw bɛ laban ɲɛngoya ma quoi e ye fɛn dɔn e tɛ fɛ a ka yɛlɛma o de don a bɛ laban o de ma o e bɛ n'i sigi diɲɛ ɲɛma ko Platon ko tan Aristote ko ten Albert Einstein ko tan Vladimir Poutine ko tan ni ne ye nin fɔ maakɔrɔ ɲɛnɛ mais olu si tɛ kuma tubabukan na mais n k'a dala minɛna k'a bila français la de n'anw fana ko k'a tɛ dala minɛ ka bila an ka kan na an ka kan tɛ labalo o de la an ka kanw ma se ka kɛ kan ye nin y'a san 62 ye halisa an bɛ tila k'an sigi k'an labɛn o kan tɔgɔ kama an bɛna labɛn wagati jumɛn donc an labɛnnen don mais hakili de la a n'an bɛ ka hakilinaw sɛbɛn yɔrɔ min ye a b'an kunna k'an ma labɛn mɔgɔ minnu bɛ kuma musakako kan an bɛ ka kuma bamanankan na musakako kuma bɛ yan nɔ musakako kuma bɛ yan mais n'a fɔra k'an ka baara kɛ français la nin b'a yira de halisa ɲɔgɔn joli min a ti ban sabula fantanw de bɛ n'u ka warimisɛn bɔ ka t'u denw don privé la u bɛ o wariw sara u bɛ tila u kalan na u ti baara sɔrɔ olu bɛ ka siran ka kan min don sariya la n'o kan in ma don sariya la a bɛ laban de karisa ye kunfin ye karisa ye mɔgɔ kalannen donc a bɛ kɛ sababu ye k'aw ka jamakulu fara wa an ti ɲɔgɔn minɛ abada mɔgɔ ka jɔrɔ ni kɔrɔnfɛ mɔgɔ minnu ye ko n'an ka ma ta ko surakaw b'a kɛ tan u b'a kɛ tan an k'o yɔrɔ ŋɔni bɔ mɔgɔw sen na quoi u y'a yira an na i n'a fɔ diɲɛ jamana minnu bɛ baara kɛ n'u ka kan ye ko kan kelen de bɛ la hali i bɛ ka gɛn na misali de don bɛɛ ma sɔn i bɛ ka tagali ye o mais jamakulu fanba sɔnna min ka ma taa bon an b'a f'u ɲɛna mɔgɔ minnu ye kan in ko mɔgɔ min ye sariya sigi k'u k'a kɛ kalata ye an ka kalata an ka kanko la bɛɛ k'a ye ni référendum kɛra kanko la a b'a ye hali français tɔgɔ tɛ fɔ mɔgɔw b'a kanu a ka kɛ fulakan bamanankan kɔrɔbɔrɔkan surakakan mais français ko kuma tɛ y'a la an ka taa n'o ye ko o de tɛ tiɲɛ yan mais n'an y'a to ten ko an ma labɛn a bɛ musaka demander Asimi ye kɛlɛkɛminɛnw san ka na n'a ye tiɲɛ don a wari bɔra Asimi kun a wari bɔra militaire dɔ kun jamanadenw de ko k'u ka kan lakodɔn a wari bɛ bɔ jamanadenw de kun a wari tɛ bɔ sɛbɛnnikɛla ninnu kun donc u kana na wari ko kuma fɔ k'o don mɔgɔw kun fɛ mɔgɔ minnu b'an wele kɔ kan ka an la timinandiya an ka baara la an b'u fo kosɛbɛ mais n bɛ min ɲini nin jɛkulu in fɛ an ka kan in n bɛ min ɲini a fɛ an k'an gɛlɛya walasa maliyɛn bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ a kumaw ka dala minɛ mali kan bɛɛ fana na bɛɛ ka bɛɛ bonya k'i to i ka kan kɔnɔ mais tubabu m'o kan na dɛ tubabu y'an dɔgɔya de fɔlɔ diviser pour mieux régner k'an ci ko aw tɛ se ka ɲɔgɔn faamu ka nin kan ninnu na f'a ka taa n'an ta ye mɔgɔ minnu fana y'u sen da tubabuw sen da nɔ la olu ka kɛlɛ bɛ kɛ cogo di k'anw ka kanw kana parce que a bɛ kɛ i n'a fɔ an bɛ fɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ yɛlɛ olu ka laɲini t'o ye ko dun bɛ laban tiɲɛ de ma faransiw y'a kɛlɛ kɛ cogo bɛɛ la latin ko ni faransɛ ko y'a munumunu a labanna tiɲɛ de ma o tiɲɛ de filɛ o bolo bi u bɛ ka diɲɛ mara n'a ye an fana ta bɛ laban ni tiɲɛ de ma mɔgɔ si ka n'i bolo jigin yɛlɛma kɛra yɔrɔ o yɔrɔ waritigiw m'a kɛ yɔrɔ si minisiriw m'a kɛ yɔrɔ si révolution française waritigiw m'a kɛ fantanw de y'a kɛ bon n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko ko bɛ fanga sɔrɔ i b'a ye a bɛ daminɛ fantanw de la ka yɛlɛ waritigi ninnu olu bɛ lafiya la olu mako foyi si t'a la donc an de b'an jija halisa a ka dala minɛ mali kan bɛɛ la bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ k'a dɔn ko siya woloma tɛ ko kan tali tɛ siya ko ye yan a takun ye de ko min jama ka ca diɲɛ y'o de ye wa a takun ye jamana ka nafasɔrɔ sira de o de bɛ sɛbɛn aw ka nafolow sanfɛ welecogo fila ka bɔ an ka wari la a tɛ diɲɛ jamana sinanw tɛ aw bɛ hakiliman jumɛn ye k'a b'a fɔ k'ale ka jate bɛ daminɛ 5 la a b'o ye min a tuma dɔw la n'i k'i b'a kuma o kɔrɔ fɔ a bɛ taa dɔgɔyalima na quoi jama k'a kɛ to quoi k'anw ka jamana kuturu kɔnɔ o wasaden bulon ko e fa kan tɛ foyi fo n'i ko k'i bɛ kuma la o b'a f'i ye ko ayi c'est le français qui est la langue d'expression officielle an ko ko k'o kɛlɛ u b'u n'u jɔ ma ko langue officielle ni langue d'expression officielle tɛ kelen n'i yɛrɛ kan ka kɛ sababu ye ka tubabukan bila san 62 hali san tɛ nin yɔrɔ dɔn a la an kan k'a bila mɔgɔ wayi a kuma kan ka bila o langue d'expression langue officielle langue droit d'expression la n'i yɛrɛ ye sababu ye k'a yira ko anw ka kan ka nin kan in bila kɛrɛfɛ an tɛ se k'an yɛrɛ ye nin kɔnɔ kɛcogo t'a la faransi min n'an b'a ka fɛnw ta la nin ni makɔrɔn kumana hali den san kɔnɔntɔn b'a faamu maa ka président b'a kale président yɛrɛ ka kabila mɔgɔw t'a dɔn u den ye min fɔ
n'o tigi nana wari suɲɛni d'aw ma a bɛ se ka baw la cogo di a t'a dɔn k'a y'a suɲɛ a ma suɲɛ a t'o dɔn constitution kuma min fɔra n'i y'a ye mɔgɔw ye mankan kɛ kanko la n'an y'a kalan de k'a dalaminɛ bamanankan na donc adamadenw hakili dayɛlɛlen tɛ marabilen ko bagan kɛcogo t'a la wa an y'an lase jama ma kun min na sabula ko k'u ye jama de lamɛn donc an bɛ nin kuma la kelen in sigi jama ma ko an bɛ fɛ ko jama ko k'u bɛ ɲɔgɔn ye kan min kɔnɔ an b'an yɛrɛ kan min kɔnɔ ko k'o don an ka sariya la an bɛ taa ten de u ko k'a bɛ retard ta tubabukan mɛnnaw yɛrɛ ko ten tard vaut mieux que jamais o tɛ tiɲɛ ye wa a mɛnna o ka fisa tɛna kɛ ye o ko Mali gouvernement ani an ka mɔgɔ kalannenw k'u sen bɔ jeni ka ɲimi na k'a jeni sisan k'a ɲimi an k'an sen b'o la diɲɛ tɛ taa ten ni diɲɛ tun bɛ taa ten tubabu jamana baden tun tɛ falen an bɛ fɛ dɔrɔn k'a kɛ sisan dɔrɔn k'a jaabi bɔ o tɛ se ka kɛ o an k'an ka kan dɔ a bɛ dilan Allemagne y'o de kɛ guerre mondiale la ko n'an m'an ka baton in lawuli ka kɛlɛ kɛ n'a ye n'an ko k'an ma ban dilan na ko jugu bɛ dadili kan na u ye baton banbali ta u bɛ gɛrɛ kɛ la n'a ye a bɛ kɛ dilan ye ka taa n ko faransɛ taara waati min na ni ye erreur k'a sɛbɛn cogo la a tɛ jate ko parce que ko kan tatɔla de don maa de bɛ n'an sigi k'an bɛna an ka kan labɛn ka sɔrɔ ko ta a y'o kɛtɔla diɲɛ jamana jumɛn na hali faransɛ halisa mot kuraw tɛ don a kɔnɔ faransɛ mot kuraw bɛ don a kɔnɔ tuma bɛɛ i bɛ bɔ mot kura kan an de bɛna an ka kan ta k'an b'o sigi kɛrɛfɛ k'o ma ban dilan na denna fila dun bɛ yen mɔgɔw b'o seereya denna fila ye baara k'an ka kanw na kabi bi tɛ o tɛ yen wa olu ka baara bɛna kɛ foyi ya o la n'i ka kan fili a bɛ i n'a fɔ n'i ka telefɔni fili quoi i ka jaw n'i ka nɛgɛjuru siraw n'i ka fɛn bɛɛ i b'a bɛɛ lafili o la mɔgɔw b'u sigi ka culture ko kuma fɔ dabalibanko de quoi kan tɛ mɔgɔ min bolo culture t'i la ni kan t'i bolo culture t'i la i ka culture b'i ka kan de kɔnɔ n'i ka kan fili i ka culture bɛ taa i ka fini don cogo n'i ka kan de b'o ɲɛ f'i ye n ko an bɛ 8e na u bɛ tubabu ka furu kɛcogo de kalan ko munna 9e na an b'a daminɛ ni révolution française ye révolution française la u ye kan gosi ka bɔ yen munna an t'o yɔrɔ dɔn an yɛrɛ kunna ka français kan gosi ka bɔ yen donc i ɲɛ b'a la an bɛ ka a dabiri ɲɔgɔn da la donc an hakili de dayɛlɛ la an bɛ taa n'a ye de nin kɔni nin ye kɛlɛ de daminɛlen donc an b'a ɲini fɔnba ninnu fɛ u k'u gɛlɛya mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Mali kan dɔ mɛn kanko kuma a dala minɛ o kan na o na kɛ hakili dayɛlɛ misali y'olu ma o bɛ fara an kan an bɛ se sɔrɔ n'o tɛ an ka kan ta an tɛ k'a fɔ makɔrɔ ye o n'an ye mɔgɔ minnu sigi a danaya dɔw kan an ka wari bɛ d'u ma an ka mɛn ka fɔ olu de ɲɛna donc an ni jɔn de bɛ ɲɔgɔn na ni tubabuw tɛ an n'an yɛrɛ dama de donc an ka sɔn fɔlɔ an ka falen walasa an ka kɛ jamana ye n bɛ bɔ kuma la yan nɔ